Ante, ante. Subhanallah. Ante, ante, ante. Ha? Ante. Jeliba. Jasigi sa. Mun de kɛra? Ha? Mun de kɛra? Jeliba. Ante. I jɔ sa, i sigi sa. Ha? Mun kɛra? Judo. Ne yɛrɛ bɛ ka siran sa. Ba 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 ba. A bɔra. Jeliba. Ha? I ɲɛma jɔ mun de bɛ yen nɔ? Ayi eh. A ko baji bɔra. A bɔra. A bɔra? Awɔ. Eh. I yɛrɛ ye ne ja tigɛ yɛrɛ. Wallahi jatigɛ kun don dɛ. Ayi sabali. Komi Zumana bɔra. Ɔn. N'a nana, a b'a fɔ a ɲɛna. Ko jeliba bɔra yan. Ha? Ko jeliba bɔra yan. Ɔn. Ko wallahi n'u ma dɛmɛ dugu. A min daminɛ tɔla filɛ dɛmɛ dugu nin ye. Mun kɛra dɛmɛ U bɛ dugu dɛmɛ kɔnɔ? dugu ta cɛ k'a ban pewu. Ko ni jeliba y'a fɔ a ɲɛna. Ala kana kɛ. Eh! Ni dɛmɛ dugu n'a fɔra ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ bugɔ jeli bugɔ, o tɛ dɛmɛ dugu cilen ye. Jɔn y'i bugɔ? Ayi, foyi, foyi, foyi. Ayiwa, kuma banna. Jeliba. Ha? Jeli kuturu yɛrɛ fana ka bugɔ dugu in na yan. Eh, dugu in na yan. Ne kɔni bɛna min fɔ a ye. Ayi jeliba. Wallahi ni Basumana b'a na n'a m'a fɔ a ɲɛna. Jeliba. Ha? Danbe dugu ci ko kuma. Ha? O tɛ ɲuman ye dɛ. I jeli bugɔ. N'Ala sɔnna ni Zumana nana an b'a fɔ Voilà. ye. I hakili sigi. An y'a kɛ. I sigi. Ne b'a hakili sigi. Ayi, n bɛna sira ɲini. N bɛna sira ɲini. N y'a mɛn. K'an fo. Ayiwa, an k'an ka foli f'a ye. Ne yɛrɛ ja tigɛla yɛrɛ de walayi. Jatigɛ tɛ kun ne fɛ. Ne ko, Ɔn. e yɛrɛ sigilen don. E tɛ ka wuli ka na e kɔrɔmuso dɛmɛ baara la. N y'a mɛn jeliba. Ha? N bɛna wuli. Ah, wuli dɛ. A kana ɲinɛ a kɔ dɛ. Baasi tɛ, an b'a fɔ a ye ni Ala sɔnna. I m'a fɔ ko ka n kɔrɔmuso dɛmɛ o. I ko ko ka taa n dɔgɔnin de dɛmɛ. N bɛ n ka parili la o. Ko ne k'o dɛmɛ finiko la. A kana n'a ka fini ko yɛrɛ. A k'a sigi. N y'a ko. Eh! Subhanallah. Mun bɛ jeliba kɔ? Ayi, a yɛlɛlama don kɔni. Adama. Ha? Eh, jeliba bɛ boli dɛ. Cɛ, ne yɛrɛ ne siranna o. Fu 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 fu. N'a b'i ko pankuru. Jeliba bɛ boli ni pankuru ye. Cɛ. Mais a ma ban dɛ. Ayi, ne kɔni b'a dɔn a ma ban. Fo jeliba ka danbe dugu tɔn ye de. Walayi. An bɛ ko da jeliba kan. Jeliba wo, Bazumanaba wo, Burulayi wo. Ee. An b'an kale an ka dugu kulomaw la n'an ye ninnu sɔrɔ cɛkɔrɔba t'a la dɛ. Ayi, mais i jɔ, i jɔ. Ɔ. Bɛnkɛ. Ɔ. Ba Burulayi. Ɔ. An ka Burulayi to yen dɛ. Ne bɛ siran Burulayi ye dɛ. Tiɲɛ don dɛ, Burulayi ye suma suma juguba de ye. Ba ye. Hee. Ni ma An k'ale to yen. Hee, an k'ale to yen pewu. Ne bɛ siran ale yɛrɛ de ɲɛ. Mais Bazumanaba, an bɛ se ka fɛɛrɛ dɔɔni k'ale ale ta la. Ayi, ale ye ne burankɛ ye sa. I bi. Ayi, burankɛ, burankɛ a t'a la dɛ, mun burankɛ? Burankɛ a t'a la dɛ, burankɛ an b'a ci. Yɔrɔ. An b'a ci yɛrɛ de. I y'a fɔ cogo min. Burankɛ a t'a la dɛ. An b'a kɛ ten. Mais tiɲɛ ko bisan yɔrɔ bisan in ka jugu. I b'a fɔ dɔɔni dɔɔni. Ko don jeliba yɛrɛ de bugɔli mun da ne kan quoi han. Han? Mais Ala ye n bɔ. Parce que n ye wonin dɔ lajɛ dɔrɔn. N donna wo fɛ dɔrɔn n y'a cɛ. N ma se ka n sɔrɔ bilen, n tilal'u la. Ne m'a gɛlɛya o. A nana i b'a dɔn han, Bazumanaba yɛrɛ ale ne bolo de tun b'ale bolo. Ne y'a ye bisa bere dɔ de b'ale bolo dɛ. Ne ye o wo n'a ye dɔrɔn ka bisa ta dɔrɔn k'a tigɛ k'a fili dɔrɔn ka purukutu ka bɔ. Ne fana taara k'i t'u bolo. U ka somakɛba in de ne minɛ. Bazumanaba. Burulayi kɛ. Burulayi yan. I bɛ i yɔrɔ de tila cogo tɛ o. Ale ma ɲi dɛ. Mais jeliba de sɔnja ye ne minɛ nin ko in bɛɛ la quoi. A jeliba kɔni, an tɛ jeliba to yen koyi. An tɛ jeliba to yen dɛ. U ka Mali ni busa kunna kunna. A don ne ma se ka sigi bobara kan. I bɛ bobara jɔ. Ko ne tun b'a da ne tun I bobara jɔ, i bobara jɔ. I t'i bila dɛ. N bɛ ka lajɛ de sa. An bɛ kɛlɛ dɛ. Foyi ma digi ne la ko in na dɛ. Ka tila ka n bugɔ Batɔɔma yɛrɛ fɛnɛ ɲɛna. Ee wa, est ce que est ce que oh ee. E ni Ala cɛ. E ma e y'i kuma fɔ i ma an taara ni Batɔɔma ye ɲɔgɔn ye, ne b'a dɔn an bɛ se ka mun fɔ a ye o. E t'a dɔn an bɛna fɛn o fɛn de fɔ a ye. Hali ne yɛrɛ tɛna se k'a ɲɛ jɔ a ɲɛ la. Ayi sa, n'an ye ɲɔgɔn solution b'a la sa. N ko f'a tun bɛ ka yɛlɛ ne la. N'an ye ɲɔgɔn ye an bɛ fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ a la sa. E kɔni b'a dɔn, e b'a dɔn Batɔɔma ye muso min ye, n'a fɔ cogo sugu dɔ la a tɛ ban sa. Adama duguba donnen don Batɔɔma la cogo min na, ne ma dala ni Batɔɔma bɛ sɔn dɛ. Ayi, mais duguba jeune ninnu fɛnɛ cɛ, olu n'an tɛ kelen, mais an fɛnɛ kɔni b'a dɔn danbe dugu kɔnɔ, an ye jeune kɛnɛ kɛnɛw de. An ɲɔgɔn tɛ danbe dugu bɛɛ ye. Kamalen kɛndɛ. Mais fɛngɛ, kana ɲinɛ i ka bobara ko in yɔrɔ kɔ dɛ. Burulayi. Burulayi. Kulubali. Mun ye? Jeliba don, jeliba don. Jeliba don. Aw, e jeliba mun kɛra? Jeliba mun b'i kɔ? Kulubali, n bɛna min f'i ye. A wuli k'a jɔ dɛ. Ka wuli k'an jɔ wa? Dɛmɛ dugu. Walayi n'an ma wuli k'a jɔ dɛmɛ dugu bi ci. Jeliba mun de kɛra? Min bɛ yen o fɔ n ye kɛ. O dun an ma denmisɛnnin dɔw minɛ. Suɲɛ la. Bɛnkɛ ni Adama. Adama. An ma ninnu ci. Ninnu fila ta ni ye bɛn ne kan n ka foro taasira kan. N yɛrɛ sabara bɛ yɔrɔ min n t'a yɔrɔ dɔn yɛrɛ. Ka boli ne kɔ n bɛ sentigɛ de la ka se e ma yan da. Jeliba k'a fɔ k'u b'e bugɔ. K'u bɛ n bugɔ. N'an ma wuli dɛmɛ bɛ a bɛ ci koyi. Yɔrɔ ta i k'i sigi. N'i sigi. Jeliba. I bɛ ka min fɔ tiɲɛ yɛrɛ de don wa? Ko tiɲɛ don. Walayi ne sentigɛ de n tila o la. Bɛnkɛ ni Adama. Adama. Ko f'u k'e bugɔ. Ee n ko n'an ma wuli k'a jɔ dɛmɛ jugu ci. Aa jeliba. U filɛ ka tabila u bokɛ bin de la nin. Aa nin ko in. Jeliba. Naamu. An bɛ wuli an bɛ se Zumana ma. An bɛ kuma ɲɛfɔ Zumana in na. Zumana kɔni. Ni an bɛnna min kan. Walahi n'an ma fu siri denmisɛnnin ninnu ta la maakɔrɔ bugɔ min daminɛtɔ filɛ o bolo n'an ma fu siri a la nin ye ko wɛrɛ daminɛtɔ de dugu kɔnɔ. Sanga jelilama. Wuli sisan an ka taa Zumana fɛ yen an ka taa kuma ni Zumana. A ye ka bila ne ɲɛ. Ni Zumana ma fɛn bɔ a la walahi jeliba n bɛ n kumakan d'i ma ne Burulayi ne Burulayi n bɛ don n ka kɔrɔlenw kan an ka taa. A ka kɛ ten. Ante. Basali. Nam. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Nse. Sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ. Ne ma sigi. O ka di kɔni. Aa dɔ di. Jama i sigi Basali. A kɛla de ya. I ma kɔn ka fɔlɔ la. Hakɛ to dɛ. Ayi hakɛ t'i la. Baasi t'i la kɔni. Wala bɛɛ fosi tɛ n na. Mun bɛ la i bɛ ka i bolo bila i da kɔrɔ. Fosi. Basali. Ne tun b'a fɛ k'i ɲininka kuma dɔ de la n'a tɛ k'i ma baasi ye. A tɛ kɛ ma baasi ye. Ne ko muso furubali ani muso furulen danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Muso furulen ani muso furubali. Ne kɔni da tɛ furuko kuma la. Ee Basali. Basali depuis an ka dɔgɔ an ma deli k'e cɛ sɔrɔ ko mɛn an kɔrɔbayara ka sɔrɔ e bɛ muso ganaya la fo bi e b'o muso ganaya la furu de man di ya. Ne furula ka tɛmɛ. Ee. Mais furu de nege tɛ n na, ne furu sara. Ne furula cɛ min ma. A tun bɛ ne bugɔ. A tɛ fura san n ye. A tɛ balo di yan. A y'a sɔrɔ ne kɔnɔma don. A bɛ nin bugɔli in bɛɛ kɛ n na dɛ. I kɔnɔma falen. N kɔnɔma falen. A bɛ tila ka muso mago muso a musoya mago ɲɛnabɔ n na fɛnɛ ka far'o kan. Alahu akibaru. A ye ne bugɔ fo ka ne da joli la. Danpe dugu kɔnɔna la yan nɔ. Sigiɲɔgɔn de jɛra ka ne ta ka taa ni ne kɛnɛyaso la. Ne selen kɛnɛyaso la ko den ka balo walima ne ka sa walima ne ka sa den ka balo. Depuis n'o kɛra fo ka se bi ma furu nege fosi tɛ n na, ne tɛ fɛ ka furuko kuma mɛn n tulo la. O gɛlɛyara dɛ, mais o n'a ta bɛɛ Basali ne kɔni fɛ furu de bɛ laban barisa n'i furula i b'i cɛ ladon i b'a ka ji bɔ ka taa sigi i b'a seridaganinw sigi n'i ye denw yɛrɛ sɔrɔ i b'olu ladon i b'olu labɛn seli yɛrɛ la i bɛ t'i buranna na ɲɛnafin yɛrɛ tɛ n'i minɛ wa n'i kɔrɔla fɛnɛ o denw de b'i ladon mais n'i ma furu jɔn b'i ladon. Ne kɔni hakili la muso i ka furu o de ka ɲi. Ne kɔni tɛ furu fɛ dɛ. Ne tɛ furu, ne da tɛ furu ko kuma la. Ee Basali dɛ, sisan hali n'a sɔrɔ mɔgɔ b'e bolo min b'i ka baara n'i ka ciw n'i ka fɛnw bɛɛ kɛ, i b'o sara. N'i kɔrɔla i tɛ se ka baara kɛ walima i tɛna se k'a fɔ k'i bɛ wari sɔrɔ k'i b'o sara. Maintenant n'i furula sisan, i mana den mun sɔrɔ olu b'i ladon i n'a fɔ i y'olu ladon cogoya min na. O de kɔni ye ne hakilina ye. N y'a faamuya. Ne kɔni fɛ i ye miiri. Ne ko e bɛ fɛ ka furu de wa? Awɔ, ne bɛ fɛ ka furu de. O de la ne bɛ ka nin ɲininkali ninnu bɛɛ kɛ sani n ka don a la k'a dɔn furu ye fɛn min. Ne kɔni tɛ furu, ne da tɛ furu ko kuma la, nka n y'a faamuya. N y'a mɛn, ne bɛ sira ɲini. Ne kɔni fɛ furu de bɛ laban. Ci dɔ b'i bolo n kan ka min kɛ? Ayi, ci fosi tɛ ne bolo. Ne bɛ taa. Ne taara. Asa, Naamu. E tɛ ne fɛ yan bi dɛ. Ee, i famana ka taga n fɛ yen nɔ. N fana ko bi n k'i jɔ n ka na baro la. Ee, o tɛ koyi. Ni ne taara aw fɛ yen, i kɔrɔmuso a bɛ to k'i ɲɛkumu ne kɔrɔ. Ee, ne ko n k'i k'o bila. Ne kɔrɔmuso ka ɲɛkumu ninnu, olu to yen sa, o tɛ o ka kɛtaw de. Ee, u bɛ ne siran walayi. Parce que ne tɛ fɛ a k'aw bila ɲɔgɔn na de. I m'a ye wa? O t'an kɛlɛ sa. An yɛrɛ ye kɛlɛ min kɛ so kɔsa in na, walayi Bazumanaba ka du nege kisɛ kelen a tɛ ne la bilen. Ne yɛrɛ mana muso in ye, n kɔrɔmuso, walayi ni ne y'a ye a kelen i b'a fɔ k'i ye bo de mun a la. A nege kisɛ kelen tɛ ne la bi, an bɛ don min na. A kɛlen i b'a fɔ ne ka bɔ furu in na, walayi. O mun na o? Depuis kɛlɛ in kɛra aw ma bɛn hali sisan? Ee, kɛlɛ in kɛlen ko de juguyala. Ne mana a ye, a ɲugun de bɛ don na. A bɛ tila tuguni, n mana ye dɔrɔn ja bɛ tigɛ quoi. N'a bɛ sigi la kɔni, dɛsɛ de don walayi. Mais n bɛna ɲɛ hakilina dɔ f'i ɲɛna. I kɔrɔmuso de, a ɲini k'a dɔn. Kɛlɛ tɛ nafa foyi ɲa. E ne b'a bonya koyi. Awɔ. Kɛlɛ tɛ nafa foyi de ɲa. Ni nimisa tɛ. Mɔgɔ kɔrɔ ye kɔrɔ ye. I b'i faso la, i kɔrɔmuso, i b'o minɛ cogo min na. N'i nana cɛlasigi la, n'i nana kɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ la, i b'o fana minɛ i b'a fɔ k'i yɛrɛ baden kɔrɔmuso. Parce que aw bɛɛ de bɛ jɛ cɛ kelen na. Aw bɛ donc aw ye sinji mari, i b'a fɔ aw kɛlen i b'a fɔ aw ye sin kelen de min. Min kɔni ka di ne ye, n'aw bɛnna, ne bɛ taa aw fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la. Mais ni bɛn t'aw ni ɲɔgɔn cɛ, ne t'a faamu dɛ. Mɔgɔ si t'a faamu. E yɛrɛ tɛ k'a fɔ ne ko n'e donna k'a tɛ ɲɛ ɲuman jɔ e kɔrɔ. Ne nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ de bɛ ten. Ni min donna o b'a fɔ k'a t'a ɲɛ ɲuman jɔ kɔrɔ. Ne bɛ se ka mun de kɛ? Sinon kɛlɛ tɛ ne yɛrɛ fɛ la koyi. Mais ni ni kɛlɛkɛ mɔgɔ bɛnna sigi la, i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min. A faamuya sa. Kɔrɔ don. N'i nana gɛrɛ la ka sɔrɔ k'a ɲininka, a n kɔrɔ mun de bɛ yen, a bɛ tan a bɛ tan. N'i nana gɛrɛ la kɛ a b'a fɔ a n dɔgɔnin ye ne faamuya. Wala n'o kɛra i yɛrɛ bɛna ɲɛfɔli kɛ a ko la. N'aw nana bɛn sa, don o don bɛ ne y'aw fɛ baro la. Mɔgɔ bɛnnen de ka di dɛ. Ni mɔgɔ bɛnna dugu bɛ ja, sigi bɛ ja. Mais n'aw ma bɛn dun, ne bɛ siran ka taa aw fɛ yen. N y'a mɛn, n'Ala sɔnna. Awɔ. I y'a fɔ cogo min. Filɛ nin ye, i yɛrɛ ɲɛ b'anw na, an ka di ɲɔgɔn ye. An b'an ka baro dumani kɛ, an fila de b'an ka baro kɛ. An si tɛ kɛ dɛ. I m'a ye an ka kow bɛnnen don. Awɔ. Kuma dɔ la yɛrɛ a bɛ ne ka tasumaw fifa. I yɛrɛ tɛ to ka n'a ye. Awɔ. A bɛ n ka dumuniw kala n ye. An ka di n bɛ fɛ aw ka bɛn de. N'Ala sɔnna. Bazumanaba yɛrɛ filɛ nin ye, kɛlɛ man d'ale yɛrɛ ye. Ni yɛrɛ tɛ Bazumanaba fɛ la ko yɛrɛ mɛ a bɛ kɛ cogo di? Aw ka bɛn o de ka di n ye. I y'a mɛn wa? N'aw bɛnna dɔrɔn don o don n bɛ taa aw fɛ baro la. N yɛrɛ bɛ taa n te, n bɛ taa te wuli. Awɔ. An b'a kɛ ten. Aw ka bɛn o de ka di n ye. Awɔ. N yɛrɛ kun nana baro de la. Ee awɔ, n bɛna te sigi kɛ. I taara i cɛ fo wa? Ayi, n m'a ye fɔlɔ. A ko k'a bɛ taa munumunu a ka na foro la yan nɔ de. Awɔ. Awɔ. Sinon o ka di ne ye de n'aw bɛnna. Awɔ. Awɔ, n'Ala sɔnna. A bɛ diya n yɛrɛ de. Denmisɛnninw dun? U bɛ yen, baasi foyi t'u la. Walayi baasi foyi t'u la. Ale de bɛ gala bi yan? Ayi, n denmusonin de bɛ k'a tobi. Awɔ, a ka dege tobili la. Awɔ kɛ, n ko ten n k'a k'a dege tobili la dɛ. Mɔgɔ t'i ta yɔrɔ dɔn. I t'a dɔn i bɛ taa sigi cogo min na, i kɔni bɛ bɔ so, i taara ka min to i b'o dɔn. K'a sɔrɔ denmisɛnninw yɛrɛ y'an faamu yɛrɛ. Batɔma ka ko man ca, Batɔma bɛ ka tobili kɛ. Mɔgɔ tɛ yan. E Ala, mɔgɔ an nse, mɔgɔ bɛ yan? Somɔgɔw. Tɔɔrɔ se. A somɔgɔw? Baasi tɛ yen. Nse, aw bisimila. Nse. Yan ne ye ba Burula i ka yɔrɔ ye. Awɔ, yan don. Baasi t'aw la? Yen mɔgɔw dun? Nse, e aw bɔra min? An bɔra Dongorona. Dongorona? Dongoronnakaw? Baasi tɛ yen. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba dun? Baasi t'u la. Nse, a ye minɛnw di yan. E aw sɛgɛnna koyi. Aw dɔn nse. Nse, a ye na. Ne ka kaba foyi foyi de tɛ ka ɲɛ. A bɛ ka kɛ zanni kelen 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 dɔrɔn. N ma nin faamu dɛ. Awɔ, a ye n kɔnɔ yan. N bɛna sigilan ta ka na. Awɔ. Awɔ, a y'aw sigi. A y'aw sigi. N bɛna ji soli ka na d'aw ma. Awɔ. Ala, a ye ji la. Awɔ, a ye ji min. N ka fini b'aw ɲɛ ma. N ka finiko de la o. Awɔ, o fɛ. Amina. Awɔ. An ni sɛgɛn sa. Ayi, a dɔ di. A ye dɔ di. An nana bɔ an fa an bɛnkɛ la. Aw bɛnkɛ. An kun nana bɔ a la nin wagati in kɔnɔna la. Tɛ problème. N y'a faamu. A kɔni bɔra k'a bɛ taa munumunu a ka foro la dɛ. A yɛrɛ bɛ na sɔɔni, a tɛ mɛn, a bɛ na. Awɔ. An b'a kɔnɔ. N bɛna jifilen bila ka na. Awɔ. I ma dɔn a taamana sa. Awɔ. An ye dɔɔnin tagama. Aw ye yɔrɔ ɲini ka yɔrɔ ɲini fo ka yɔrɔ ye. An ye ɲininkali kɛ, an ma sɛgɛn yɔrɔ ɲinini na o. A bɛ i n'a fɔ mɔgɔ caman b'a dɔn yan dɛ. Ayi, a dɔnnen don dɛ. N'i kɔni ko Burulɛ kɔni, ba Burulɛ, bɛɛ b'a dɔn. Walayi. O kɛlen ni aw bɛɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ. Awɔ kɛ. An ni sɛ. Nse. Nse. An n'an bɛ kun. O diyara n ye yɛrɛ. Awɔ. Sɔɔni a bɛ sɔn ka na sɔɔni. A bɛ na. Parce que a taa kuma mɛnna. Awɔ. A bɛ se ka kɛ sisan b'a sɔrɔ a bɛ sira. Awɔ, a bɛ sira la. A tɛ mɛn foro in kɔnɔ. Awɔ, a ye ne minɛ jan, n bɛ taa bila. Awɔ. Awɔ. Mɔgɔ ɲɛnama dun don dɛ. A nisɔn ka di yɛrɛ de. Ayi, a bɛ kɛ cogo di? An bɛ ɲa la. An sɛgɛnna. N taara minɛn bila. Awɔ. Sani a ka na ka bɔ foro la kɛ, n bɛna n ka gabugu kɔnɔ yan. N'Ala sɔnna. Baasi tɛ, an n bɛna n ka daga lajɛ. Awɔ. A ye baro kɛ, n bɛ na. Awɔ. Umaru ba Burula i tilala musoko la. Bɛnkɛ, hakilina yɛrɛ jumɛn bɛ la duguko in na pour que an bɛ se ka wari sɔrɔ min na, sinon basi in n'a minɛn'u la. Dugu mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ, u yɛrɛ u ye min k'an na cɛ, e m'a ye wa? Cɛ, o feerela an ma dɛ. Ayi, mais i yɛrɛ ka hakili jagabɔ a ko la dɔrɔn. Ka hakili jagabɔ kɛ jumɛn ye bilen? Cɛ fɔlɔ la e taara ka ne to, hali n'an ye hakili jagabɔ kɛ ka ko wɛrɛ kɛ, est ce que e tɛna taa ka ne to o fana na? Ee, n ka cɛ, bɛnkɛ, sabali sa, e kɔni b'a dɔn bisa mun bɛ nin bolo han, n'u tun y'a kɛ ka ne bugɔ wala a kun man ɲi. O ma ne tɛ mɔgɔ ye wa? Ne bɔra ye mɔgɔ ye sa, mais i k'a jateminɛ ban. Ou bien e hakili la nɛgɛkolo ninnu ne la? Bɛnkɛ, sabali sa. Yɔrɔ san, hakilina min bɛ ne la, yɔrɔ Danbedugu bɔda la, dunan minnu bɛ don, n'an sera ka taa sira da olu ɲɛ, o bɛ fo dɛ. I b'a dɔn sisan samiya sera sisan, an ka dugu denmisɛnnin dɔw bɛ to ka na, bon olu natɔ, n'an sera ka sira da olu ɲɛ, o bɛ sɔn ka fisaya dɛ. Cɛ bɛnkɛ, i b'a fɔ k'i bɛ ne kɔnɔ de. Yɔrɔ. Cɛ, ne tora i b'i ka nin, ne tora i b'i ka nin hakilina nin bɔ yɔrɔ o yɔrɔ. Cɛ, hakilina kɔni dugu in kɔnɔna na, hakilina o hakilina ma ni fɛn dɔrɔn n ɲininka. Aa, mais fɔlɔ. I b'a dɔn hɔn, an bɛ se ka wari sɔrɔ o la ka tɛmɛ hali ba in ta kan. Ee, mais bɛnkɛ, basi in na cɛ, o ma kɛ fɛn ye dɛ. Nin ta an bɛ wari sɔrɔ yɛrɛ de, ne de y'o f'i ye. Wari tɛ yan. Han, Danbedugu an b'a filenkolon ci k'a dagolon ci. Wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ yen nɔ. Ayi wari kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ yen o. A banna. Bɛnkɛ, ne kɔni b'a dɔn basiyɛn in na. Min kɛra an na. O juguyara dɛ. O juguyara vraiment. Mais ne kɔni b'a dɔn zen ta la n'u y'an sɔrɔ n'u t'an kili ci pewu. Ci ne tora Adama e b'i siran kun de la o. Cɛ a to ne ka siran dɛ. Adama cɛ tɛ siran cɛ bɛ sa de. An ka taa dɔrɔn. Ok. Ni min ko ne o. An ka c'est à dire ne bɛna fɛn o fɛn f'i ye e tɛ ne lamɛn de quoi e ka to ne kɔ dɔrɔn e ye ne kɔrɔ ye mais e nalolen don quoi to ne kɔ dɔrɔn. O tiɲɛ mais cɛ fɔlɔ ta ma diya koyi. O bugɔli ma kɛ ne de la a kɛra e de la. Ayi ne b'a dɔn a kɛra e la mais e yɛrɛ k'a faamu sa. Cɛ bɛɛ n t'i ka muso natɔ ye wa. Yɔrɔ han bi walayi fɛn o fɛn bɛ ne kun ni ne kan cɛ ne b'a fɔ a ye. A ka sɔn walima a ka ban. An ka taa kɛ. Voilà Adama yɔrɔ ci dɔ b'an bolo ka f'i ye. Bɛn ka fɔ kɛ. Adama fɔ ye sa. Bɛn ka fɔ sa. E ka fɔ ye bani. Batoma. Baasi tɛ. Ne teri n terikɛ de don Bɛnkɛ Adama. Ala ye. Awɔ. N terikɛ de don. Ka bɔ da la ka se da ma dantanya tɛ. A ko k'i ka ko de ka d'a ye. Walayi. E yɛrɛ b'a dɔn Danbedugu kɔnɔ yan. Cɛmisɛnnin kɔni tɛ yen min ka ɲi n'anw ye. O tɛ yen. Danbedugu kɔnɔ yan cɛmisɛnnin tɛ yen min jogo ka ɲi n'an jogo ye. E cɛ n ko Adama han. Danbedugu in kɔnɔ de. Danbedugu kɔnɔ yan e kɔni b'a dɔn caman tɛ yen min bɛ se ko la ka tɛmɛ an kan. Donc ne y'an ser'i ma n terikɛ ka ko don. Walayi. Donc a ko k'a b'i fɛ. K'ale bɛ ne fɛ. Awɔ. K'ale bɛ ne fɛ. O don la aw de tun tɛna ne don kunbala na yan nɔ. Mun kunbala? Aw de ma taa waliba suɲɛ ka di ne ma. Ayi dɛ. An ma taa waliba suɲɛ dɛ. Ba yɛrɛ de nana anw suɲɛ. An ma taa waliba suɲɛ dɛ. Ni nkalon dar'i la nkalon min ni tiɲɛ bɔlen don i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ abada. Awɔ. Ba bɛ se ka taa aw suɲɛ cogo di? O tuma na o dugu cɛkɔrɔbaw ye aw minɛ ka jucili min siri aw la o ma kɛ ne ɲɛna dɛ. Dugu cɛkɔrɔbaw ma faamu de sa. Dugu cɛkɔrɔba m'anw ju ci dɛ. Batoma e filila. Dugu cɛkɔrɔba m'anw ju ci. Tiɲɛ na Batoma e kɔni ka ko ka di ne ye. Donc a ka d'an ye i k'i hakili jagabɔ a ko la. Ok. N'aw ko hakili jagabɔ n bɛ hakili jagabɔ mais aw kɔni tɛna ne don problème foyi la. N'a ye ne don problème na ni dugu cɛkɔrɔbaw ye min da aw kan a b'o faamuya ne taara. Bɛnkɛ. Cɛ Adama e de tɛ se kuma la quoi. Ah mais ne b'a kɛ cogo di ne ko k'i ka kuma o e ma kuma. A taara mais a b'i fɛ o. Bon ne la an ka taa de. Ee a nisɔn ka di sa. A bɛ kɛ cogo di? Ni kɔni an ye wagati jan kɔni kɛ yan kɔni. N'Ala sɔnna a ma. An b'a laminɛ an b'a laminɛ k'an sigi yan. An k'an jija an n'a kana se ɲɔgɔn ma dɛ. Ne an tɛ se ɲɔgɔn ma. E kɔni b'a dɔn an ka an ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ o. A ma nɔgɔn. Parce que mɔgɔya filɛ hali n'i ma se dɔ ma o bɛ s'e ma. An tɛ se Ne kɔni bɛ ɲɔgɔn ma mun sa. f'i ɲɛna depuis an ma sigi ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a las'i ma o to yen Ala kama. Ne tɛ kɛlɛ kɛ o. I ka tile fila siginin kɛ i ka taa. Wagati ko dɔrɔn de don. N tɛ kɛlɛ kɛ sa. Awɔ kana na kɛlɛ kɛ dɛ. O de y'ala gɛlɛmanba yɔrɔ yɛrɛ ye. An tɛ bɛnkɛ. Aw nana waati jumɛn? An nana. A mɛnna dɔɔni dɛ. A mɛnna? Awɔ. Bintu. Ɲagalen. Baasi t'aw la? Baasi foyi tɛ yen. Aw sigi. Aw ɲuman nana kɔni. Awɔ an ɲuman nana. Kaja. Kaja. Ɔ hakɛ to. E ni ninnu a ye ɲɔgɔn ye? Awɔ an ye ɲɔgɔn ye. Awɔ an ye ɲɔgɔn ye. An ye ɲɔgɔn ye n y'o fɔ ka ji d'u ma. Awɔ ok. Hakɛ to i ka sigiyɔrɔ ta i ka n'i sigi dɛ. Awɔ. Aw yɛrɛ Aw nalen a ma kɛ balila ye. Awɔ. Ka cu mɔgɔw kan ta. A bɛ kɛ cogo di? Hali aw ma weleli kɛ. Ayi, komi an yɛrɛ dama dɔrɔn bɛ so kɔnɔ. An fana ko k'an bɛna fara o kan yan. Awɔ, n y'a faamu. O ka fisa a ko la. Baasi tɛ yen kɔni. Ayi, baasi foyi tɛ yen. Sɔgɔna bɛ yen. A bɛ yen, baasi foyi t'a la. Sɔgɔna n'a ka kumaw. Baasi foyi t'a la. Baasi foyi t'u la. Nse. I m'a dɔn a ka nakɔ ninnu ɲalen. Kaja! Kaja Tema! Asan! Ka sokɔnɔna yɛrɛ kɛ tantɔ i bi Ala kalo ko batɛmɛ sira. Nin tɛ baasi ye. Ni aw de ye du in tigi ye, ni ne de ye du in tigi ye, n'aw nana a bɛna ɲɛfɔ n ɲɛna. Ne ka n sen nabɔ, aw k'aw sen nabɔ ne nɔfɛ. Jɔn bɛ to du kɔnɔ? N'o don an tɛ du bila siɲɛ kelen an ka yɛlɛma kungo kɔnɔ. Nka n'i ma basani ko tigɛ a tɛ dingɛ da yɔrɔ dɔn. A bɛ n sɔrɔ yan nɔ. Jɔ. A fɔ ne ka du kɔnɔna in bɛ se ka to nin na. Kabi don min mankan kɛra du in kɔnɔ yan nɔ fo bi ne ma lafiya. N bɛ komi ka taa n jami. An bɛ ka a fɛn fɛn dɔn dɔn. A baara kɛra a yɛrɛ de. Kaja. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Nin ye Bintu ye. Awɔ. Nin ye Ɲagale ye. Awɔ. N kɔrɔkɛ, n kun y'an ka dugu min f'u ye. Awɔ. N kɔrɔkɛ min bɛ yen. Awɔ. O denw don. Awɔ. I b'a dɔn n kɔrɔkɛ tanyara sisan nin y'a sanji 2 ye. Ala, awɔ i y'a fɔ n ɲɛna. I b'a dɔn o dɔrɔn de bɛ du kɔnɔ. Musow don. Awɔ. U nana bi k'u bɛ fɛ ka na dɔ k'an fɛ yan. Ne kɔni bolo denmisɛnninw don. Awɔ. Nka e y'u ba dɔ ye. Kosɛbɛ. Ayiwa n bɛna kumakan min f'i ɲɛna. N bɛ fɛ i k'u minɛ i n'a fɔ i denw don. O kɛra ka ban. I k'u don i sogo n'i bolo. N'Ala ni kira jɛra n'a ye. Ne kɔrɔkɛ denw tɛ dɛ. Ne de denw don. Awɔ. Bi bi in na ni ko bɛ f'u kan a bɛ fɔ ko ne de. Awɔ. N'u ka fɛn o fɛn bɛ fɔ ne de tɔgɔ bɛ fɔ. N tɛ fɛ i ka wolomali kow si la. N'Ala sɔnna. I k'u minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ wolodenw. Ala ka jɛ. Walahi ne ba zu bɛ n da n ka so kɔnɔ fo ka taa dugu jɛ cɛ ne ɲɛ tɛ datugu. Hami ani miiri. N'Ala sɔnna ma a bɛ ban walima furu in bɛ ban. N mana kɛ cogo o cogo la a bɛ ɲɛnabɔ bi k'a ban. Asan n'i bɔtɔ ye min? Ne bɔra Burulayi muso Kaja fɛ yen. E bɔra Burulayi muso Kaja fɛ yen. Baasi tɛ. Haan, Burulayi muso Kaja fɛ yen. O tɛ baasi ye. I bɔra jɔn de k'i ma k'i ka bɔ? Mɔgɔ si ko kɛ ne bolo terikɛ de ye Burulayi ye o. Ni ne taara o fɛ yen, ne tun taara baro de la Kaja. E tun taara baro la, ne terikɛ de ye Burulayi ye. Burulayi de ye furu ka don yan wa? I bɛ bɔ ka tɛmɛ i kunfɛ ka tɛmɛ ka taa i bɛ Ala kalo ko ba juru tan o tɛ wa? Kɔrɔkɛ n jo t'a la. E jo tɛ i ye manamanakan fɔ n ma n b'i faga sisan sisan nɔ. Han? I jo tɛ mun na? O mana e de du in cɛ ya? Walima i y'i yɛrɛ furu ka na wa? Asan, ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna. Ni n y'a ye diɲɛ don o don ne ka don du kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ ko e Asan bɔlen don Ala bɛ min kɛ n t'o dɔn nka n bɛ min kɛ n b'o dɔn. N bɛ dan yen. Bɔ ɲɛkɔrɔ. Fugusa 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 n'a ko i bɛ Ala kalo ko alimangulu. Bintu. Naam. Ɲagalen. Naam. Nin ye ne furumuso de ye. Kaja. Nin ye ne ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Foyi tɛ furu kɔnɔ a ma min to n ta la a ma min kɛ n ye. Furumuso fila foyi tɛ ne la ni nin tɛ. Wa nin ye ne ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye. A ye n bonya a ye n to n danbe la a ye fɛn bɛɛ to n ta la. N bɛ fɛ aw k'a minɛ i n'a fɔ aw woloba. N'Ala sɔnna ma. Aw kana foyi don aw n'a ni ɲɔgɔn cɛ. N'aw mago bɛ fɛn o fɛn na aw bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ aw woloba ye aw b'a ɲɛfɔ a ɲɛna. A b'aw bilasira n'a ye. A y'a faamu. Awɔ an y'a faamu. Kaja, i bɛ so labɛn i b'o d'u ma o bɛ k'u siyɔrɔ ye. N'Ala sɔnna. A b'aw ka so han. N bɛ don so kɔnɔ ka na. Kuma foyi tɛ ne fɛ. N'Ala sɔnna. Kuma bɛɛ fɔra ka ban. A ye min fɔ kuma wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ. Ni fɛn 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 ta y'aw minɛ, a y'a fɔ ne ɲɛna. A kana k'aw kɔnɔ k'aw ba taara, ba ma taa dɛ. N bɛ yan, ma taa yɔrɔ si. Ne y'aw ba ye bi, ne y'aw ba ye sini. Wa n b'aw ɲɛji cɛ fo ka taa fɔ k'aw furula don min na. N'Ala sɔnna. N bɛna aw ka so labɛn ka na. Awɔ. An k'an jija n'u kana se ɲɔgɔn ma dɛ. Sigi mana kɛ cogo cogo, dɔ bɛ yen nɔ i n'o bɛ se ɲɔgɔn ma. I y'a mɛn, an k'an jija n'u kana se ɲɔgɔn ma dɛ. An tɛ se ɲɔgɔn ma, e kɔni b'a dɔn ne tɛ kɛlɛ kɛ. Sabula ka d'a kan sigi mana kɛ cogo o cogo, i ni dɔ bɛ se ɲɔgɔn ma. Hali ɲin ni nɛn, olu bɛ kɛlɛ kɛ, kuma tɛ buna hadamaden ma. I puru i dusu kan wagati ni kunkurun kɛ dɔrɔn de don. N'Ala ye furu nɔgɔya n ye sisan, an bɛ taa ka bɔ yan. Muso in kɔni a bɛ cogo min na tan, ani mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma dɛ. An kana to a da ka bɔ an na fɛnɛ. A da tɛ bɔ an na. Kɔrɔ, n'i ka kuma bɛ mɛn. Awɔ. A kɛra sɛgɛn ye koyi. Ne yɛrɛ tɔ foyi tɛ ne la. An dun tɛ da fɔlɔ dɛ, an bɛ baara dɔɔni de kɛ. Ee ayi, o kɔni daliko kuma kɔni tɛ yen fɔlɔ. An tila sisan, an bɛ yan yɔrɔ bɛɛ labɛn. A kelen dɔrɔn de bɛ yan nɔ, a bɛ sɛgɛn o. A bɛ sɛgɛn kojugu. Tɛ baasi ye. Ni Ala sɔnna ma a bɛ ban. Ni sen bɛ jɔyɔrɔ min na, n bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan. Ni aw bɛ to sigi na, aw bɛ to sigi na, n'aw tɛ to a la, aw b'aw kun n'a kala ta ka bɔ yan. Aba, Batoma, n'i bɔtɔ ye min? Ne taara foro la. Foro la? Awɔ. Jɔn de y'i bila ka taa foro la? Banaw taara kɔnɔgɛn dɔrɔn de la. Kɔnɔgɛn? Awɔ. Batoma, o tɛ baasi ye. E kun taara kɔnɔ de gɛn? Awɔ. I ye kɔnɔ gɛn wa? I ye kɔnɔ gɛn wa? Awɔ. Ayiwa, baasi tɛ. Fɔlɔ, ni e tun taara foro la, n'i b'i sigi, i ni lɔgɔ dɔ tun bɛ na i fɛ. E ka lɔgɔ bɛ min? Ba, o lɔgɔ bɛ maa bolo yan nɔ. Lɔgɔ bɛ maa bolo? Awɔ. Maa jɔn, lɔgɔ bɛ maa jɔn bolo? O ma ne ma lɔgɔ bila yɔrɔ lajɛ wa? Maa ye Tani Kaja ye. Aa, Tani Kaja. Tani Kaja de y'i ba ye, o de la i b'a fɔ ko lɔgɔ bɛ maa bolo. Ɔ, Tani Asan t'e ba ye. O t'i ba ye. Mun y'a b'i ba ye a la, fɔ n ɲɛna n k'a faamu. I fa muso tɛ wa? O t'e ba ye wa? N jaabi kɛ. Batoma, n k'i ka n jaabi. I ba tɛ wa? Ɔ, a ka lɔgɔ bɛ min? Maa, o lɔgɔ bɛ yen nɔ. Min? E bɔra kungo min kɔnɔ ka na, lɔgɔ tɛ yen wa? Munna e m'a ta ka na? Bawo, ne tɛ s'a kɔrɔ. A, e tɛ s'a kɔrɔ. E tun bɛ na ni min ye fɔlɔ, e tɛ s'o kɔrɔ ka na wa? Ɔ, bi de e b'a fɔ e tɛ s'a kɔrɔ. Sabu ɲamɔgɔden kɛlen bɛ ka baw bɔ ɲɔgɔn na. An bɛ na dugu in kɔnɔ wagati min na, an bɛ wolo dugu in kɔnɔ wagati min na, an baw a bɛɛ ye kelen, faw bɛɛ ye kelen. Aw de bɛna fɔ k'aw b'o bɔ ɲɔgɔn na bi anw bolo wa? I bɛ min kɛ sisan, Batoma, i bɔra kungo min kɔnɔ, i bɛ segin kungo in kɔnɔ. Lɔgɔ min bɛ yen nɔ, i tɛ se a kɔrɔ, i bɛ taa i ba lɔgɔ da i kunna ka na n'a ye sisan sisan yan nɔ. I bɛ ne fɛ bi, i bɛ manamanakan dɔ fɔ n ma k'i laja. Dangaden, a ɲɛda la i bɛ Ala kɛlɛ ko gbanjara b'a ta kungo kɔnɔ sisan sisan nɔ. Batoma, n'o tɛ n b'i fa dugu in kɔnɔ yan nɔ. Aw ni ne, an b'a bɔ ɲɔgɔn na yan nɔ. Ni silamɛya man di aw ye, a kafiriden, an b'a kɛ tan nɔ. Bayini. Yɛrɛ bila nin na. Walayi, n kun bɛ tobili de la. Ayi, a ka ɲi sa, n bɛna a tobi. Ayi, a to yen. Ayi, a to yen sa. Ayi, Bayini. Aw lafiɲɛ dɔɔni sa. Ayi. Bayini, an kɔni tɛ se k'an sigi kelen baara fɛnɛ la sa. Aw nana sa, aw sɛgɛnnen don, a y'aw lafiɲɛ. Ayi, an sɛgɛnnen tɛ. An sɛgɛnnen tɛ, an sɛgɛnna fiɲɛ bɔra. Kabini aw sera du in kɔnɔ yan don min na, an sɛgɛnna fiɲɛ bɔra. A to yen, baara kɛ, a tɛ foyi k'an na. A to n ka bi ta kɛ. Ayi, a to yen, bi ta yɛrɛ daminɛ bi. A to yen nɔ, ne b'a kɛ. Nin tɛ foyi ye, an bɛ nin kɛ, a tɛ foyi k'an na. Awɔ, n y'a mɛn. Fɛn fɛn y'a diya so in kɔnɔ, a b'aw ka bila la, a y'a kɛ. N'Ala sɔnna. I y'a mɛn, aw ta de don. N y'a mɛn. Ɔ, nafɛn tɔw bɛ gabugu kɔnɔ. N bɛna taa n ka foro la, n bɛ taa nakɔ la, n bɛ taa munumunu. Awɔ. I y'a mɛn? N y'a mɛn. I k'i dɔgɔnin wele ka gɛrɛ i la. Awɔ. Awɔ. N y'a mɛn. N ka lagare. Awɔ, n y'a mɛn. Ɲagalen. E Ɲagalen. Naam. Aa, i ye ne wele. Awɔ, i t'a lajɛ i ka minɛnɔgɔ ninnu kɔ wa? Ne bɛ tobili kɛ sisan. Awɔ, ko yɔrɔ nɔgɔlen don fɔlɔ, n b'o furan, n bɛ sɔrɔ. I b'o furan fɔlɔ? Awɔ. Alhamdulillah. Ah, nin sɛ ninnu kɔni. Hey! Ah, nin sɛ ninnu kɔni. An tile Babula. An b'a ni tile, somɔgɔw baasi tɛ yen? An b'a sigiyɔrɔ bɛ yen. Somɔgɔw dun? Nba. A dɔ di. Ee Baburulayi. Ne bɛn'i ɲininka o. Ne sera furu ye wa walima ne ma se furu ye de? Tiɲɛna i sera furu ye. N jɛ dɔn. Baburulayi, ne ni mɔgɔ mɔgɔ ye filan ye dugu in kɔnɔ. A bɛɛ furula, a bɛɛ taara cɛla la. Mais halisa de ma cɛ sɔrɔ. Ne kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ Ala ɲinana ne kɔ de wa walima min don. Ne nana de i k'a lajɛ, i k'a fɔ n ɲɛna ni saraka min bɛ ne ka furuko la i b'o fɔ n ye, n b'o bɔ. Baburulayi, a ma fɔ muso bɛɛ ka alamisani kelen juru bɛ Ala la. O ye tiɲɛ ye. Baburulayi, ne ma da ni Ala ma ɲinɛ ne kɔ. N denmuso, i ka nali diyara n ye. I ka kuma diyara n ye wa a bɛnna n ma fɛnɛ. Wa i nakun bɛɛ. Muso o muso haminako ye furuko ye, i kan k'o bilasira ni hakilina ɲuman ye. Muso yɛrɛ filɛ nin ye, i ka furu ani i k'i ka musoya jabɔ waati ko de don. N'a waati tɛmɛr'i kan dɔrɔn, o y'i ka waati kow tiɲɛni. I sera ne ma yan bi, ne bɛ se k'i bilasira kumakan minnu na, i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na ko i bɛ n'a fɔ Ala ɲinan'i kɔ walima a ma ɲin'i kɔ. N bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ɲɛna. Ala ma ɲina diɲɛ mɔgɔ si kɔ. Ala ka danfɛn o danfɛn bɛ yen, Ala hakili b'a bɛɛ lajɛlen na. Mais a fana bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i wulila ka fɛn dɔ ɲɛɲini, ale fana b'i dɛmɛ a sira kan. I bɛ ka furuko min fɔ nin, ne fana se ye fɛn o fɛn, ne b'o k'i ye furuko nin na. N'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ cogo min na, n'a sɔrɔ a b'i kɔnɔ ten. Walahi a bɛ n kɔnɔ ten. Baasi tɛ. N denkɛ fɔlɔ min bɔra yan, n denkɛ fɔlɔ min tun bɛ yan waati dɔ la, n t'a dɔn n'i b'a dɔn, Sumayila. N b'a dɔn. O tɛ yan, o tɛ kuma tɛ kɔ kan. O taara kɔ kan. Nka a ye ci bila ka na k'a kan ka na tile fila nin na. Ee. O ye kibaruya duman ye dɛ. N'a sera yan, a kan ka na muso furu de la ka taa. N'a sera yan, n fana b'o layiru ta i ye. Sumayila, i bɛ kɛ Sumayila furumuso ye. Ee, Ala k'o k'i koyi. N'Ala sɔnna a ma. A fɔ Ala ye ne ka wuli jaabi. Ee Ala, ee. Kana Baburulayi, i sara foyi tɛ ne bolo walayi. Ne t'a dɔn ne bɛ min fɔ yɛrɛ. Ee Ala k'o kɛ koyi. Inshallah. A fɔ o ye ne bɔlen muso ganaya la. I hakili latigɛ o la. N'a fɛ n'a sera yan dɔrɔn, an bɛ t'i somɔgɔw fɛ yen. Minnu kan ka kɛ, an b'olu kɛ. Yan'a yɛrɛ ka se yan, ɲɛbila ko minnu kan ka kɛ, n yɛrɛ b'olu ɲɛnabɔ. N'Ala sɔnna ma. N y'a mɛn. I ni ce, i ni baraji. Nba. Ala k'i sara. Amina yarabi. Ala i sara tɛ ne bolo koyi. I ye denmisɛnnin, Ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye. Amina yarabi. Nba. Ala ka dugawu minɛ. Ala k'a ɲɛ maaw la. Amina. Ala k'aw ta fanga da. Amina. Baburulayi, ne bɛ siran yen. Sira b'i bolo. Aa, i ni ce, i ni baraji. Nba. Ala ka hɛrɛ fɛnw. Nba. N bɛ yɛrɛ. Bayini. Bayini. I ni ce. Nse. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ. Nse. I sigilen b'i kelen na yan. Walayi n yɛrɛ bɔra so kɔnɔ ka na n sigi. Bayini, an yɛrɛ kun mago b'e la de. O ka di? Awɔ, a ka di. Awɔ, a y'a bisimila. Bayini, juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Amina yarabi. Anw bɛ fɛ ka na laɲini dɔ de k'i fɛ. Awɔ. N'a tɛ k'i ma baasi. A tɛ kɛ baasi. N'an donn'i gasi la, i bɛ yafa n ma. Ee, Sabula an ɲɛ b'a la musomisɛnnin fɛn fɛn bɛ yan denmisɛnninya la, n'o y'anw yɛrɛ ɲɔgɔn ye, a bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka nakɔ dɔ sɛnɛ. Kosɛbɛ. An nana laɲini ɲini fɛ, i k'an dɛmɛ mun bɛ se k'a kɛ an bɛ nakɔ dɔ sɔrɔ k'o sɛnɛ. N'an y'o sɛnɛ sisan, ni fɛn minnu bɔra o kɔnɔ, an b'o feere k'an ka musaka misɛnninw sɔrɔ o la. Walayi. N'a donn'i gasi la, i bɛ yafa. Ee, ayi. Ni dɔrɔn de don. A ka nin hakilina in, a diyara n ye kojugu. Walayi, denmisɛnnin bɛɛ tɛ nin hakilina sɔrɔ ka f'i masa ye. Walayi nin diyara n ye yɛrɛ de. N'Ala sɔnna an bɛna nakɔ ɲini, n'an ye nakɔ ɲini, n'an ye fɛn misɛnnin min sɔrɔ o kɔnɔ k'o feere, o bɛ k'a ka musaka misɛnninw ye. N'Ala sɔnna, awɔ, ni ba Bulilɛ nana, n b'a ɲɛfɔ a bɛ nakɔ dɔ ɲini aw ye, n'Ala sɔnna. E, o diyara ne ye sa. Walayi n b'a dɔn o la. E, n ko aw ye den dusumaw ye. O diyara n ye, a kɛra ne yɛrɛ de ye. Awɔ, i m'a ye, ne yɛrɛ tɛ sigi, n bɛ taa nakɔ la, ni n bɔra nakɔ la, n bɛ na n sigi. Awɔ, Ala k'a ɲɛ ka d'a ma, o ka di n yɛrɛ de ye. A kunna o tɛna so kɔnɔ baara, o t'a bali dɛ. E ayi, awɔ, n'a y'a kɛ dɔrɔn, an bɛ soli, an bɛ taa. O diyara n ye. N'a y'a kɛ cogo o cogo, a b'aw ka bila la. Hali ne yɛrɛ filɛ, ne yɛrɛ b'aw ka bila la. N'a ye ne bila yɔrɔ o yɔrɔ, ne bɛ yen. Awɔ, awɔ, a diyara n ye. Awɔ, awɔ, ani baraji. A ye pan to yen, denmisɛnnin tɔ ninnu minnu sigi, u bɛna baro kɛ ne fɛ sisan. A y'u to yen. Aya, a ye taa ka baara la, kana se ɲɔgɔn ma dɛ. Ayi, an tɛ se. Awɔ. E, nin denmisɛnninw ne bonya koyi, u bɛ ka n bonya fo n bɛ ka maloya u ma. E, n kɛr'u ye tan, u ye n bonya, i b'a ko k'u k'an ta k'an kunu. Ne kɔni, fɛn fɛn bɛ ne bolo, n b'a k'u ye. Ala ka n denmisɛnninw ka cɛlataga dɔ yira ne la koyi. N tɛ fɛ hali u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye yatɛmɛdenw ye. E, n denmisɛnnin ninnu ka di ne ye, n ka d'u ye, o ka di n ye. Ala ka dusukolo d'u ma. Dusukolo kɔni b'u la dɛ, wa u kɛra ne yɛrɛ dusukolo de ye. N'Ala sɔnna, n bɛna nakɔ belebele ɲini u ye, u bɛ sɛnɛ kɛ, u b'u ka fɛn misɛnnin ɲini u la. Basali. Nam. Hakɛ to dɛ. O ka di. Basi tɛ. Ala kana kɛ basi. Basali. Nam. E bɔra sisan ka tɛmɛ ne la, hali k'a fɔ ko karisa i ni ɲankuma. Basali, o fana t'a kɛcogo ye dɛ. Jo foyi t'a la Burula, i bɛ hakɛ to. Mɔgɔ kɔni, a dɔgɔyara wo, a bonyara wo, i man kan ka tɛmɛ mɔgɔ la ka sɔrɔ i m'a fɔ i ni ɲankuma. O ye tiɲɛ ye, ne jo t'a la. Ɔhɔn, kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan, i y'a faamu? Ayi, n tɛ segin a kan. Basi tɛ, ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka o. I ka depuis i ka furuko in dabilala, mɔgɔ wɛrɛ ma bɔ i nɔfɛ walima i tɛ furu wɛrɛ la tuguni? Burula kɛ, o ko banna ka ban, o ko banna pewu. Furuko t'i kɔnɔ walima mɔgɔ wɛrɛ fana ma bɔ i nɔfɛ? Ayi, ne fɛlaba tɛ furuko ye tuguni. Awɔ. N'i y'a faamu, furu man di i ye kosɛbɛ tuguni? Ayi, furu man di ye. Ayiwa, basi kun tɛ. Ala kana kɛ basi. Ne kɔni tun bɛ fɛ ka n fɛla dɔ f'i ɲɛna, n'a tɛ k'i ma basi ye. I b'a dɔn, muso kelen de bɛ ne bolo. N'a y'a sɔrɔ i tun bɛ se ka kɛ ne ka filanan ye, ne tun b'i furu k'i fara n ka muso kan, k'i kɛ n ka filanan ye, n'a tɛ k'i ma basi ye. Burulayi, ne ye kuma min fɔ e ye o, est ce que e ye ne ka kuma, e y'a faamuya ka ɲa kɔni? Ne y'a faamu kɛ. Ne k'i ma n ko n tɛ fɛ ka furu, furuko nege tɛ n na, san ko ka tila ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka filanan ye, ne tɛ se ka kɛ o la, ne tɛ don o la. Ayiwa, n y'a faamu. N'o de don, baasi tɛ. Kuma wɛrɛ b'i fɛ yan? Ayi, kuma wɛrɛ tɛ n fɛ. O ɲɛna. Ee, ne Burulayi, muso ka surun ci ne la. Ayi, ne tun bɛ min ɲini, o ye nin ye. N'Ala sɔnna a ma, ni e ma to tobi ka sigi ne kɔrɔ, i k'a fɔ ko to Burulayi. E bɛ ninnu dɔn? Ayi, ne tɛ ninnu dɔn. Ne yɛrɛ t'u dɔn yɛrɛ. E t'u dɔn? Ne t'u dɔn. Ne t'u dɔn. A banna, an ka t'u minɛ dɔrɔn, an k'u bolofɛnw bɛɛ dɛrɛgɛ b'u bolo. Nin y'an ka bi jalen de ye. Nin y'an ka bi tile bɛɛ jalen de ye. A banna, n'an ka taa. Lafiya tɛ yen nɔ. Ee, fɛn b'a bolo, a di. O ye fɛn jumɛn ye? Ko min b'aw bolo, an ka Mun b'a bolo, a di. Walahi fɛn t'an bolo. N'an m'a di, n'an m'a faga dugu in kɔnɔ pewu. Aw t'anw dɔn. Adama, u taara min? Ale tutɔ yɔrɔ. E tutɔ yɔrɔ. Ne y'a f'i ye de. E bɛ mɔgɔ kɛlɛ de la. Nba Kaja. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. I bɔra nakɔ la? Awɔ. Aa o ɲɛna. Baasi tɛ yen kɔni. Aa. Se. N yɛrɛ ɲinɛna n bɛna ci dɔ f'i ye. Yanni n ka ɲinɛ n k'a f'i ɲɛna. Aa i sigi. N ka denmisɛnnin fila. U ye n lasigi k'a fɔ n ɲɛna kunasini. Ko k'olu bɛ fɛ ka foro dɔ de ɲini. Ko ka nakɔ dɔ ɲini o ka d'u ma. Parce que k'olu fila k'olu ɲɛ b'a la k'olu fila bɛɛ bɛ nakɔ sɛnɛ na. Ko n'an sera k'o dɔ ɲini k'a d'ale olu ma, olu b'o kɛ u b'u tigɛ ɲɛnajɛ o la. Ne ko ye hakilina ɲɛnama ye. Ni denmisɛnnin ye k'i lasigi ka nin kuma f'i ye, sɛbɛ ko b'u kɔnɔ. N ko n'Ala sɔnna n ko n b'a ɲɛf'i n ko n b'a ɲɛf'u fa ɲɛna. N'u fa ye min fɔ n ɲɛna, n ko n b'a las'u ma. Ayiwa, baasi tɛ, a diyara n ye. N'u yɛrɛ ka laɲini don, k'u bɛ fɛ k'u tɛgɛ lawɔ n jɛ dɔɔni, o tɛ baasi ye. Ni nakɔ ko don, n ka nakɔba min filɛ Baworokiya ninnu ka nakɔ kɔfɛla la nin, hɔn i bɛ t'o yir'u la, i b'a f'u ɲɛna u b'o sɛnɛ. N'u sera ka min sɔrɔ kɔnɔ, o y'u garijɛgɛ ye. Komi o nakɔ ka bon. Awɔ. U b'u tigɛ ɲɛnajɛ. Baara kɔni dusu b'u kɔnɔ dɛ. Aa o ka ɲi. Denmisɛnnin ninnu baara ka d'u ye yɛrɛ de. O ka ɲi, o ka ɲi. Mais o ye n bolo bɔ fɛn bɛɛ la. O ye hakilina ɲuman ye, awɔ. Baasi tɛ yen. I ye nin yɔrɔ faamu? Awɔ. Ɲagali i k'a to i hakili la dɛ. N y'a zena kɔni a tɛ bɔ n hakili la. I yɛrɛ kɔni tun b'a ye ne ni maa ka kolonifili bɛ kɛ cogo min na. Ne kɔni tun tɛ gɛrɛ o la. Ale filɛ nin ye, n'a y'a yir'i la siɲɛ kelen n'i y'i ban k'a to i kunkolo kɔnɔna la, i kɔni b'a dɔn ne seginna ka na ko maa ko nin ye jumɛn ye, a b'a fɔ ko taa minɛnɔgɔ ko fɔlɔ. N'i tilal'o minɛnɔgɔ ko la n b'a yir'i la, n bɛ n'o de daminɛ i la. N bɛ n'o de daminɛ i la sisan. I ye nin kɔni dɔn, nin ye janfa de ye. Nin ye janfa de ye. Sini tuguni i ye ɲininka nin na, i bɛ yɔrɔ furan, n'i tilala yɔrɔ furan na, n bɛ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna dɛ, n bɛna maa ta de ladege i la sisan. Bintu, n'o de kɔni n'o dɔrɔn, o kɔrɔ i bɛ ka juguya kɛ ne la. Juguya wa? Ayi, ni mɔgɔ ma koro i tɛ fɛn dɔn o. Ayi, hali n'i t'a dɔn cogo o cogo. Bintu, ɲagalen. Bintu, kana nin dogo n na sa. Ne bɛ nin dɔn a mɛnna. N bɛ nin bɛɛ kalama. Awɔ, o tɛ bali ne la o. An ce ma. Se, ɲagalen. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Se, kɔnɔ sigi aw kɛrɛfɛ. Baasi t'aw la kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Aw bɛ k'aw ɲɛnajɛ. Awɔ. Nin ma bali ne la koyi. I t'i bolo ɲɛnajɛ, i t'i bolo ɲɛnajɛ. K'a ɲɛ. Fɔ n ye. N'Ala sɔnna ma. Yamina, awɔ yamina. Ma, nin ye kibaruya duman ye dɛ. Wari dɔ tun b'i kan. Ala, tabarikala. O ɲɛna koyi. Ni ne ye wari sɔrɔ kɔrɔ an bɛɛ ye wari sɔrɔ. Awɔ, a bɛ kɛ cogo di? I bɛna kunkɔrɔtaba de sɔrɔ i ka furu in na. Ala k'o kɛ. Hali bi. Ala k'o kɛ. Aw bɛɛ k'aw bolo da la, Ala k'o kɛ. Ami yarabi. Ala. Bintu, a bɛ komi kaba ɲɛ ma ɲi n bɛ boli min b'a ka minɛn ninnu. Awɔ minɛn ninnu ko. An bɛ na sisan. Ayi tiɲɛ na nin ye kibaruya dumanba de ye. Bintu Ala k'o kɛ koyi. Sabula mɔgɔ n'i bɛ ko o ko la n'i ye hɛrɛ sɔrɔ sigi kɔnɔna la ka ban o y'a bannen ye. O de y'ala gɛlɛmama yɔrɔ yɛrɛ ye. An bɛ denmisɛnnin kan fɔ nin ye dɛ. Nin fana ye wari ye. Ee wari wari dɔrɔn de bɛ ka bɔ e ka kolon na yan bi. Walayi Ala. Wari dɔrɔn de bɛ ka bɔ a la yan. Tiɲɛ na i y'a sɔrɔ i ba la. E ba tun bɛ nin dɔn koyi. Ee a bɛ kɛ cogo di? Walayi ba tun bɛ kolon dɔn a ka dugu la. Ni nin ma ta. Aran de tun bɛ yen. Ayi tiɲɛ na nin ye kolon wasalen. A tɛ ka kibaruya juguman fɔ ni kolon tɛ ka kibaruya jugu fɔ dɔrɔn a bɛ se yɔrɔ dɔ ma dɔrɔn a bɛɛ bɛ wasa ɲɛ b'a la. I bɛ woro jɛman kelen san i b'i hami dɔw kan i b'o ɲini o b'i ka wariko teliya. I bɛ to ka ɲagali bolo don a la yan de dɔɔni dɔɔni. Awɔ n y'a mɛn n'Ala sɔnna. Kɛ don dɔ la ŋana ye. Awɔ n b'a dɔn nin ye e kɛtɔ ye de. Ee dɔɔni dɔɔni de don. Ale fana ka kɛ ŋana ye don dɔ. N'Ala ni kira sɔnna ma. N'o tɛ ba tun bɛ se nin na sa. Ee a bɛ kɛ cogo di? Ni ne y'a ye ni ne ye kolon ye dɔrɔn ne hakili bɛ jigin a la. Ee jɔn bɛ n'i da kan koyi. Ala k'aw dɛmɛ. Amiina yarabi. Ee an kɔni bɛ foli belebeleba di e yɛrɛ ma. An bɛ foli belebeleba di e yɛrɛ ma. Hali an hakili t'a la bilen ko anw ba banna. Parce que ka d'a kan e y'anw ɲɛji cɛli min kɛ yan. An ye lafiya sugu bɛɛ ye du in kɔnɔ. Ne yɛrɛ fitinin de ye. N'Ala sɔnna ne y'o de fɔ ne b'aw ka bila la don o don. N'Ala sɔnna. Ninnu sogolonnen filɛ ɲɔgɔn na o ye jumɛn ye? Ee ayi nin kun t'e kan. A tɛ ne kan. O de la an tɛ k'o f'i ɲɛna. Komi o dɔn kelen ɲi wɛrɛ de bɛ ne. Awɔ mun filɛ ɲɔgɔn kan o kun t'e kan o ye npogotiginin fila ka furuko ye. Ayi an tɛ npogotiginin ye o. O kun t'e kan. Ok. Walayi ee Bintu. Bazumana n ce. Eh, Burulayi. Baasi tɛ yen. Hadi. Anba. I b'a kan? Anba. Baasi tɛ yen nɔ? Alhamdulilayi. Alhamdulilayi. Anba. Aba chaise filɛ o ta ka na. Ayiwa ayiwa. Ɔhɔn. O ka di bi? A ka di. Ah, alhamdulilayi. Ala k'o diya. Baasi tɛ sokɔnɔna la yen nɔ? Baasi tɛ yen. An muso don baasi t'a la? Anba. A denmisɛnninw? Alhamdulilayi. Nba. U bɛ ka kɛnɛ? Denbaya dun? Baasi foyi t'o la. Bɛɛ ka kɛnɛ. Alhamdulilayi. I musow dun? O bɛɛ bɛ yen nɔ baasi foyi t'o la. Nba an kɔni muso ko in kɔni an kɔni bɛ Ala de minɛ sa. N'o tɛ aa n'i yɛrɛ y'a kuma fɔ n ɲɛna fo n dusukun bɛ kɛ ten tɔ balaw balaw. Ee a bɛ kɛ cogo di? Ok ee Ala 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 ka ala lajarabiw don. Inshallah. Unhun. Baasi tɛ. Ɔhɔn. N'i ye n selen i ma. Bamananw ko ten ko fɔ ko nɛgɛ tigɛ yɔrɔ ye fanda ye. O ye don dɛrɛ. Ne Burulayi. Ne ka ko foyi tɛ yen min bɛ se ka pan e Zumana kunna. O ye tiɲɛ ye. E Zumana e ka ko foyi tɛ yen min bɛ se ka pan ne kunna. Kosɛbɛ. An ka denmisɛn dɔ bɛ dugu nin kɔnɔ yan. A ye ŋaniya dɔ ta. A sera an ma. A ye n ɲininka ko a bɛ fɛ ka furu. K'a bɛ furu ɲini na. Aa ni den musoman donn'i kan n'o ye bi k'a bɛ fɛ ka furu. Tiɲɛ na. I kan k'o bilasira ni hakilina ɲuman ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ o ye tiɲɛ dɛrɛ. Ne fana ka miirina taara jumɛn la. Ne y'a layiru t'a ye. K'a fɔ n denkɛ min bɛ tubabu jamana kan farajɛ jamana kan. Isu. Awɔ awɔ. Ɔhɔn. N ko n'o sera yan waati waati. Komi n y'a kibaruya sɔrɔ a ma mɛn. A kun ko n ma k'a kan ka na yan. Isufu. Isufu. Ah, k'a kan ka na dugu nin kɔnɔ yan. N ko n'a sera danbe dugu kɔnɔ yan waati waati. N k'a k'i hakili latigɛ. N ko Isufu bɛ k'a furucɛ ye. Aa i ye kumaba fɔ. N y'o layiru t'a ye. N ko n fana tɛ layiru nin ta n kelen. N ko n bɛna n seere fana kɛ e ye. Kosɛbɛ. Bamananw ko ten ko ni seere b'i la. K'i ka ko nɔgɔya ka di o la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O de la n wulila. N ko n fana. Burulayi. I y'i ka kɛta kɛ. Layidu kan min n'i y'a di tan. An bɛ dugawu kɛ layidu kan in timɛ ni Ala k'a fanga don an na. Amiina. N bɛ i bɛ npogotiginin min fɔ la tantɔ ni a taara ko furuko ka di a ye n t'a dɔn mɔgɔ kelen min don. Ami de don Ami. Ami de fɛn Jara denmuso Jara denmuso belebeleba ye belebeleba kolo kumaba ni awɔ ni ale de don tiɲɛ yɛrɛ la a sera wa a bɛ jɔrɔ la fɛn min na a jɔrɔna ko don n'i ye muso ye miiri miiri la furu la o furuba nin sabu a ka di o ye ka bɔ a fa fɛ ka taa cɛla la ni o donna yen fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka o cɛla goya o t'o kɛ n'i y'a ta ka di Isufu ma ne yɛrɛ bi fara i kan an kan ka don sira o sira fɛ an bɛ don o siraw fɛ yaasa ka ko ninnu lalaga k'a bila ɔ ni Isufu nan'o la an bɛ furusiri kɛ ayiwa ni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n b'i kɔ nin la fiyewu Zumana a diyara n ye i ka mara cogoya ɲɛna fiyewu sabu ni a y'a sɔrɔ la i denkɛ tun ye maa ye e yɛrɛ tun tɛ sɔn k'a fɔ k'i bɛ muso ɲini ka bila a ɲɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ ka hakilina tɛ nka i denkɛ lamɔ cogo min na i b'a dɔn a kolo donnen bɛ cogo min na i b'a dɔn ne b'a dɔn dugu in b'a kalama nka mɛ ni ala ye a ɲuman se yan an n'a sigi ka kuma da a tulo kan ɔ o y'a sɔrɔ an kɔni ye sira dɔw tagamali daminɛ sa a sira tɔ mana to fitinin min ye an bɛ o laban k'a yɛrɛ to yan nɔ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na n y'o kelen de f'a ɲɛna n y'a f'a ɲɛna n ko nin ko nin yanni Isufu ka na dugu kɔnɔ yan n ko ne yɛrɛ bɛ wuli an bɛ ko kunfɔlɔw bɛɛ lajɛlen kɛ fɔlɔ ni ko kunfɔlɔw banna tuma min na ni Isufu yɛrɛ nana dugu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka ko tɔw ɲɛnabɔ tabarikala o de kɛra an farakan ye ɲɔgɔn na n'Ala sɔnna a ma n ko n fana tun bɛna ko nin bonya ta ka da i kɔrɔ ko nin fana b'i bolo a ɲɛna dɛ a ɲɛna fiyewu ko nin b'i bolo dɛ ni i tɛ fana e ka b'a ko ye ɲɛfɔ jeliba ɲɛna n'a y'a bila yɔrɔ min na ko nin bɛ yen nin tɛ e ka ko ye koyi nin ye ne de ka ko ye e kɔni ye bonya da n kɔrɔ a diyara n ye wa bonya in n'Ala sɔnna ma n bɛ a minɛ fa sira o sira kan ka tagama n'Ala sɔnna ma an bɛ wuli k'an jɔ bi bɛɛ ka o siraw tagamali daminɛ n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka ci labila jeliba ma ni jeliba nana ka ci d'a ma woro min kan ka don a bolo ne yɛrɛ e yɛrɛ k'i sen bɔ olu bɛɛ la sa e k'i sen bɔ olu bɛɛ la ayiwa awɔ n'Ala sɔnna ma n yɛrɛ bɛ nin ko in bɛɛ ɲɛnabɔ o de la n ma a bila daga kelen da la n ko n bɛ wuli ka se e ma yan n b'a dɔn ni n ser'i ma yan dɔrɔn a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ Zumana nin ko nin bɛɛ lajɛlen b'i bolo ni e ni jeliba y'a bila yɔrɔ min na ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen a diyara n ye a diyara n ye Ala ka furu ni si bɛn Ala ka furu kɛ furu tututu ye kabi a ma siri an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka furu in barika Ala kana foyi don furu na min bɛ a tiɲɛ a diyara n ye kosɛbɛ aa Burulayi ne tabarikala i yɛrɛ tɛna mɔdenko daminɛ sa wa i bɛ dugu in kɔnɔ i ma mɔdenko fɛn fɔlɔ n'i ye nin ɲɛ sɔrɔ sisan nɔ i bɛ mɔden fana ka to k'e bonbonsi sama sama wagati dɔw la ayiwa i bɛ fɛ ka min fɔ sa ayiwa baasi tɛ ayiwa n bɛ wuli n bɛ taa se n ka cɛso la fɔlɔ ayiwa baasi t'a la komi a bɛ tile 2 bɔ baasi baasi tɛ n yɛrɛ bɛ denmisɛn Isa bila sisan o bɛ jeliba wele ka di yan ni Ala ka jɛ ye ayiwa n bɛ sira ɲini baasi tɛ k'an b'o la i bɛ foli fɔ denmisɛnw ɲɛna a b'a mɛn n'Ala sɔnna ma aa Dunbuya aa nin ye kibaruya duman ye fiyewu barikala. An tile. Nse. Somɔgɔw dun? Denmisɛnninw. Se. Tɔɔrɔ tɛ. Se. N tɛmɛtɔ de kɔnɔ ko n bɛna bɔ i la. Ee sigilan ta y'i sigi. E ko ne sigitɔ don wa? Ee i sigi sa i sigi an ka baro dɔɔnin kɛ. Awɔ. I m'a dɔn a kɛra faama ye k'e bɛ na dɔrɔn ko ka taga. Ee. Kana n'o kɛ n na sa. Ee an famalen tantoga la e b'a fɔ dɔrɔn k'e bɛ na ko ka taga. Ee ko tɛ n'i mɛnna ka na t'i kɔrɔfɔ ye kɛ. Ee n'e kɔni ko k'e nana yan nɔ Dunbuya tɛna kuma o la sa. I ko ten. Ne ko foyi ma bɔ aw ka du kɔnɔ ko ninnu na fɔlɔ. An ka du ko. E dalen b'a la ko fɛn bɛ b'o la ni min tɛ ka far'o kan o tɛ ka b'o la walayi ka ni muso jugu in to yan. Walayi bɛn tɛ don an ka du kɔnɔ ne yɛrɛ kamana bɛɛ de gana n t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo don o don problème kura de bɛ yen nɔ don o don ko kura foyi de tɛ ka bɔ a la. E fana sigilen don ka kɛ ne ko i b'a ko k'i tɛ dugu kɔnɔ yan nɔ. N sigilen don n b'a kɛ cogo di. I bɛ wuli k'i ka kow de ɲɛɲini. K'a ɲɛɲini o bɛ ɲɛɲini cogo di ne t'olu ɲɛdɔn ne kɔni ko Ala de. Ala e ko Ala. I b'a yira jɔn na Ala kɔ ne t'olu ɲɛdɔn. Ala ko ko ne wulila k'a b'i dɛmɛ mais ne sigilen don ko Ala f'i ka fara Ala kan. Ee ne t'olu ɲɛdɔn koyi. Ne denmuso min bɛ yen E denmuso minnu nana o don o ye kisɛ kelen fili de a ba tiɲɛ de b'a bolo n'a ye filɛli kɛ n'a ye min fili kan de don dɛ wulibali de don foyi foyi tɛ bɔ a la n'a ye fɛn fɛn ye han o kelen de don wa a y'i sigi n'i taara a fɛ yen n'a y'i ka fɛn filɛ n'a ye min f'i ye wa n'a ye saraka min f'i ye n'i y'o saraka bɔ a fɔ ne de y'a f'i ye i cɛ bɛ k'i ta ye o ye kɔrɔmuso bolo bɔlen a la pewu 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 Ala danko kɛ koyi i b'a dɔn n ka tamati ɲɛlen don tile fila in na n bɛna t'o kari ni n y'o kari k'o feere n mana musakanin min sɔrɔ o la n bɛ taga n'o ye parce que n'i ko i bɛ taa nin ko sugu ninnu kɛ i bololankolon mana taa a bɛ tila ka k'i bolo baara ye o n bɛ taga n'o warini ye ni tamati feere yɛrɛ tɛ e tɛ wari sɔrɔ an cɛ bolo n b'a kɛ cogo di kɔrɔmuso in kɛlen bɛ ka cɛ in kunma yɛlɛma ka k'a ta ye e b'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ ka taa o ɲɔgɔnna dɔ fɛ yen e b'o dɔn ne t'o dɔn a dɔnko ka bon ni n ta ye ni 120 a ka foro ɲalen don wa o tɛ ka ɲɛ n k'a bɛ ka ɲɛngoya de kɛ n na o ko la a bil'i kunna k'a fɔ ko foro tɛ ka ɲɛ a bɛ ka wari in bɔ aw cɛ de bolo fɛn i ka kuma in ye tiɲɛ ye koyi o de kama a bɛ ne juguya la kuma bɛɛ n ka tamati tɛ se ka ɲɛ a ɲɛna fana n'o ɲɛna a bɛ t'o kari n kɔfɛ ne kɔni y'a f'i ye ne bɛ taa n bɛ taa dunya fɛ i ni ce kana na taa fɔ n ko yen awɔ o diyara n yɛrɛ de awɔ n y'a mɛn n'Ala sɔnna n bɛ se y'a la ten mɛ ni tamati ko in yɛrɛ cogo min na n mana musakanin min sɔrɔ dɔrɔn n bɛ n boli ka se yen nɔ hali n tɛ na so nin y'a faratɔ e kan pewu pewu nin kɔni a b'i kɔrɔmuso in fili a kɔjalan kan pɛ o yɛrɛ bɛ kule du kɔnɔ ko n ye mun kɛ sa n ye mun kɛ ba Zumana na Ala danko kɛ o fana tora muso ko la ee Ala ka Zumana kɛ ne ta ye an bɛna a siyɛn ka bɔ a tigɛ la n'Ala sɔnna awɔ k'an fo nin diyara n ye bi koyi n'Ala sɔnna n b'i sɔrɔ yen nɔ An tile an tile n ce jeliba tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ tɛ nse i ni baara ne ya e jeliba aya Ah, jeliba tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ tɛ Denmuso naamu kɔri baasi tɛ yen tɔɔrɔ tɛ nba nse e depuis o don e bɔra ne fɛ yen sa awɔ aa i ka furuko kuma na unhun aa ne kun ko nin ko in ne yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na est ce que ne yɛrɛ tɛ ɲɛ munumunu nin ko in na k'i ɲɛ munumunu jeliba i n'a fɔ cogo di i n'a fɔ don o don an kun bɔra furuko kuma min na ne ko n ko n b'a lajɛ sa ka a ko ɲɛ lajɛ e yɛrɛ bolo ne y'a sɔrɔ baasi tɛ e fanfɛla la ayi baasi kɔni tɛ ne fan fɛ don e bɔra ne fɛ furuko kuma min na awɔ ne yɛrɛ nana a lajɛ sa komi ne ka muso banna a mɛnna o ye tiɲɛ ye aw bɛɛ b'o kalama dugu in na awɔ an bɛɛ bɔra a kalama ɔ komi e bɛ furu ɲini na sisan ne kun ko n ko sa ne y'a sɔrɔ n'a ma kɛ baasi ye ne y'a sɔrɔ n bɛ se k'i furu n'o ma kɛ baasi ye ma dɛ komi sila ka taa n'an dɔ ye n'a fɔra don o don jeliba yɛrɛ bɛna foro la a bɛ segin hali mɔgɔ min t'a dɔn min bɛna sɔrɔ ka jikalan fɛn ye ɔ o de tun ye i wele kun ye. Jeliba n'i ka kuma faamu sisan komi muso banna ala ka hinɛ a la ala ka hinɛ silamɛ su bɛɛ la k'a da yɔrɔ suma ne yarabi a y'an kɔ kiti ma ala k'a nɔgɔya ça fait ne taara e ɲininka n'a sɔrɔ npogotiginin ka kan ka furu de walima i ka npogotigiya jabɔ ne ye ɲininka o kuma min na e fɛ ne dɛsɛra cɛ la de ne tɛ ka cɛ sɔrɔ ayi o ko tɛ jeliba ne taara fɛ yen ko jeliba n b'a fɛ i ka cɛ ɲini ka di an ka furu sira n y'i ɲininka a la ayi i ma ne ɲininka o la n m'i ɲininka o la ayi komi ne y'a ye i bɛ furu ɲini na o de kosɔn ne yɛrɛ ye jeliba ne ko e mun ye ne ye an jeliba e mun ye ne ye an den de ye sa komi denya ni furu sani denya cɛ e mun ye ne ye ne jatigi de ye e jatigi de ye ne ye e delila ka hɔrɔn min jeli furutɔ ya E delila k'a mɛn ne da ko jeliba ko n bɛ jeli furu la, ou n bɛ ka jeli furu dɔ ɲini yan, ou bien ne y'a f'i ɲɛna ko tasali t'anw ka so de, ou ka tasali ta ji ka tasali la ka di mɔgɔ ma, o place ne tɛ se k'o ɲɛnabɔ an ka so wa? Ne y'o f'e ye wa? Jeliba, bi ta kɔ bi ta ɲɛ, ne ka furuko kuma ni n y'a mɛn i da kɔnɔ, i hakili tɛ min na o bɛ bɔ a la, parce que ne fɛ ko bonya de don. E tɛ dɔ wɛrɛ ye cɛkɔrɔba lankolon kɔ. E ka dɛsɛ muso furu ta la danbe dugu mumɛ bɛɛ, e ma se k'i ɲɛsin mɔgɔ si ma fo ne denmisɛnnin fitinin. Han, ma dɔ ye don m'a ye ne fana joli dugu in kɔnɔ yan nɔ, ma taa furu sɔrɔ, n b'a yɛrɛ ci e de tɛgɛ ko tasali ta. N yɛrɛ cɛlasigi de bɛ tasali ta de kama. Jeliba, i ye n'a ye ka ɲa kɔni, i ye n'a ye ka ɲa. Han jeliba, ɔ bi ta ko bi ta ɲɛ, kana mɛn i da bilen ko n furuko kuma dɛ. Hali ne ka furuko kuma n'a donna dugu in kɔnɔ, i da kana don a la. N bɛ se ka min f'i ɲɛna, o y'o de i ka ko i k'a kun ta ka bɔ ne ka bonya de b'i ni cɛ, i fara ka bɔ ne la, bonya de b'an cɛ, to o bonya kɔnɔ. Cɛkɔrɔba lankolon. Kube! Ne tun yan ka di dɛ. Awɔ, a ka di. Yɔrɔ han, fiɲɛ n'an ka dugu yɛrɛ de fiɲɛ tɛ kelen. Ɲagali. Yan ka di ne, ne tɛ fɛ ka bɔ yan bilen yɛrɛ. Ne kɔni n'a fɔra an ka segin, e tɛ segin ka ne to yan, ne bɛ to yan dɛ. Ee, i fana sa. Yan mana diya cogo o cogo, a bila i kunna k'a fɔ k'i terimusow bɛ yen nɔ dɛ. Ne hakili b'olu la o, mais cogo cogo la kɔni yan kɔni ka di ne ni ye. Donc e hakili yɛrɛ tɛ yen na, yen ɲɛnafin t'e la. Ɲagali. Ayi, bolo da i dusu la. Bolo da i dusu la, n'an ye wagati kɛ yan, an bɛ taa bɔ so, o tɛ foyi kɛ. Ne kɔni ne ma da ne ka segin bɛ bɔ dɛ. Parce que yan nɔ i bɛ dumuni kɛ k'i fa, n t'a dɔn i bɛ lafiya, i b'i yɛrɛ lafiya quoi. Foro bɛ yen, aw bɛ taa foro la. Ayi non, foro b'an ka village la cogo o cogo, ani yan ta ninnu tɛ kelen ye quoi. Tiɲɛ don, o tɛ kelen ye. Lafiya bɛ yan dɛ. Lafiya bɛ yan. Yen nɔ cogo o cogo i b'i yɛrɛ lafiya. Ma ban mais yan nɔ cogo min ka di i b'i lafiya. Ne ye ta in faamu, sabula ka d'a kan i bɛ ci mun kɛ so, o t'i bolo yan, o dɔrɔn de don. Ka ca kojugu, o dɔrɔn de kama ne bɛ. Ayi, deli la sa. Nse, somɔgɔw? Nse. Ni dɔgɔnin bɛ yan nɔ. Awɔ. A bɔra. Awɔ. Ne kun mago b'e la. Ne la. Awɔ. Ɔ Bitu. Ne bɛ taa n yala yala. Awɔ. San'aw bɛ tila. N'Ala sɔnna ma. Somɔgɔw dun? Nse. K'e mago bɛ ne la, o ka di. Awɔ. I ba tun y'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ lajɛli kɛ. O kama n wulila ka na i ka n ka ko dɔw lajɛ n ye. O tun bɛ diya n ye yɛrɛ de. N'i ka kuma faamuya. Awɔ. N bɛ na. Kori, ne ma. Ayi. I hami da nin kan. Ka hamina fɔ a la. Awɔ. Ne ba. Naamu. A bɛ i n'a fɔ e dusu tɔɔrɔlen don i ka furuso la dɛ. Walayi. Ne nakun y'o yɛrɛ de. N'i y'a faamu, i sinamuso yɛrɛ de don. Sabula a bɛ k'o de yira yan. O yɛrɛ de don. Ne ba. N'i bɛ mun kɛ, o kɛ dɛ. Nin tɛ kibaruya duman ye dɛ. I, o tuma a bɛ ka mun fɔ? I b'a kalama k'a fɔ k'i sinamuso in bɛ fɛ k'i bolo bɔ cɛko de la. Allahu akibar. O kuma in dun ye tiɲɛ ye dɛ. N den, i ma nkalon tigɛ walahi. A bɛ ka janfa yɛrɛ de labɛn kama. Nka i hakili sigi, an bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ a la. Ala k'o kɛ. I bɛ woro jɛman den 3 san. Woro jɛman den 3. I bɛ hami da o kan. Awɔ. I b'o saraka. N'o falenna mun na. I bɛ n b'o kɛ. Kana ɲinɛ o kɔ dɛ. N ka dimi lasegin i sinamuso yɛrɛ ma. I bɛ dimitɔ woro den 1 san. Dimitɔ woro 1. I bɛ na n'o ye. O dimitɔ woro 1, n bɛ n ka kɛtaw k'o la. I sinamuso a bɛ segin a ma. A bolo fɛnɛ bɛ bɔ cɛko la. O bɛ na bi bɛɛ. Ayi, n'a ka di i ye, i bɛ se ka na n'a ye sisan sisan yɛrɛ. N'o ka di i ye. Cogo min na fɛn o fɛn sɔrɔ a b'a nin d'a kan, ne b'a d'a ma. Hali kɔsa in na, an ka tamati ɲɛlen, a taara ne ka tamati tigɛ. Ne ka fɛn o fɛn, n'a y'a dɔn ko ɲuman don kɔni, a b'i nin d'a kan. O kɔrɔ tɛ ko ne dɛmɛ koyi, walayi. I bɛ sɛ jɛman 1 fɛnɛ saraka. Sɛ jɛman 1. Nka i kana ɲinɛ dimitɔ woro in kɔ dɛ. O de y'a la gɛlɛmanba yɔrɔ yɛrɛ ye. N bɛ na n'o ye. Dimitɔ woro ko in, hali n'a ka di i bɛ se ka na n'o ye sisan. N'o tɛ ni ko dɔw ma kɛ, a ma nɔgɔn dɛ. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan cogo la. Allahu akibar. Diɲɛlatigɛ in bɛ taa ne dɛ, ne den. Ne bɛ nin sigi in na, ne yɛrɛ lafiyalen foyi de tɛ nin na ye sisan, walayi Ala. N'a bɛ kɛ cogo di? A bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna ma. An k'a da Ala kan. N ye minnu f'i ye, olu kɛ. N'Ala ni kira sɔnna ma, a b'a ni sababa bɛn. N'Ala sɔnna, n bɛ to k'olu ɲini ka na. Awɔ. N'i ba nana. N y'a mɛn. N b'a f'a ye n'Ala sɔnna ma. An ka hadamadenya gɛlɛyara sisan. Awɔ, Kaja, hakɛ to i k'i sigi. Baasi tɛ. An denkɛ Yusuf ka kuma don. N t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ sunkurunin nin dɔn, Ami, dugu kɔnɔ. A sera an ma yan, a ye hakilina caman fɔ n ye. A y'a yira n na k'a fɔ waati dɔ sera, a kan ka furu. A y'a yira n na fɛnɛ k'a fɔ ko muso, i kɛra cogo o cogo, furu waati de b'i la. A ko hakilina diyara n ye kosɛbɛ. N'i ye den musomannin ye k'a fɔ ko nin hakilina sugu b'a la, i kan ka a tigi bilasira ni hakilina ɲuman wɛrɛ ye. O de la sa, ne fana y'a ŋaniya k'a fɔ n ko n denkɛ Yusuf, n n'a sen donna dugu nin kɔnɔ yan don o don, n ko Ami bɛ k'a muso ye, walasa a kana bali la, walasa i ka bɔ a kalama, i k'a dɔn k'a fɔ ko i denkɛ fana ye muso sɔrɔ, muso min kan ka furu. O de tun ye wele kun ye. N'a ma k'i ma baasi ye, i kun k'a to Yusufu k'a diyaɲɛmuso ɲini. O kɔni ye ne hakilina ye dɛ. N y'i ka hakilina faamu, nka anw fɛ yan, ni faw y'a bila yɔrɔ min na, den tɛ se k'a bɔ yen. Ne de b'a dɔn min ka ɲi den ma, wa ne de b'a dɔn min man ɲi den ma fɛnɛ. O ye tiɲɛ. O de la ne ye Ami ɲini ka bila a ɲɛ. Ayiwa, muso kɔni da tɛ furuko la, o ye cɛw ka kuma de ye. N'aw a y'a bila yɔrɔ min na, an b'aw kɔ yen. Ayiwa, i wele kun de kun y'o ye. Awɔ. I bɛ se ka taa. N bɛ na. Allah. Aba, ah jeliba. A bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi t'i la? Alhamdulilayi. Alhamdulilayi. Aba. Aba, chaise ta Ah, ka na. aya, baasi tɛ. Awɔ. E bɛ di, baasi tɛ yen nɔ? Eh, baasi tɛ yen. Tabarikala. Awɔ, e sigi tan. Baasi tɛ yen nɔ? Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulilayi. Aba. Aba. Alhamdulilayi. Aba. Denmisɛnnin dɔw kun i ye denkɛ bila ka taa n wele. Awɔ, awɔ. I ko k'i mago bɛ n na. Isa kɔni kosɛbɛ. Ɔhɔ, Isa, wala, ɔhɔ. Awɔ. Baasi tɛ? Ayi, Ala kana kɛ baasi ye. Awɔ, Burulayi sera an ma yan nɔ. Ɔhɔn, Burulayi. Ɔhɔn. Awɔ. A ye bonya dɔ d'an kɔrɔ. Ayiwa. Ayiwa jeliba, hɔrɔn ni a ka jelikɛ, a taama n'a ye ɲɔgɔn ye. Sira min daminɛtɔ filɛ nin, furu sira don. K'i wele ka kuma da i ɲɛkɔrɔ. Ayiwa. I bi fɛn o fɛn kɛ, i bi o kɛ yaasa ka woro ɲini joona ka taga di jaralakaw fɛ yen. Jaralakaw fɛ yen. Jaralaka. Jaralakaw min filɛ kɔfɛla la yan nɔ. Ɔhɔn, ɔhɔn, ɔhɔn. Awɔ, i bɛ taa woro di yen joona. Ɔhɔn. Burulayi denkɛ min bɛ Faransi, Ɔhɔn. Isufu. Ɔhɔn, Isufu. Eh, Ala, Isufu. Ɔhɔn, ɔhɔn. Ko Isufu ye kibaruya lase a ma, ko a timi a bɛ se yan. Ah, alhamdulilayi, o ye tari ye. Ɔ, o wagati fɛnɛ, o nana bɛn ni Jara denmuso min bɛ Ami. Ɔ, ɔhɔn, a nana bɛn ni o ka kuma dɔ ye ale fɛ yen nɔ. A taara a y'a jira ale la ko tiɲɛ na furu nege b'a la. Ayiwa, a ye furu nege yira ale la cogo min na, ale fɛnɛ y'a kanu k'a ɲini a denkɛ ye, n'o ye Isufu ye. Ɔ, yanni Isufu ka se yan, i bɛ taama daminɛ sisan nɔ. An bɛ taa ni woro ye ka taa di jaralakaw ma, k'a ɲɛf'u ɲɛna n'a sɔrɔla maa t'a nɔfɛ, u k'a d'an ma, an b'a d'an denkɛ ma. I y'a faamuya? Hɔ. Ne ko Ami ka ko a y'a ɲɛɲini kosɛbɛ. Jara denkɛ Ami. Ɔhɔ, Jara denkɛ denmuso Ami. A ɲɛɲinina jeliba, awɔ, a ɲɛɲinina. A ɲɛɲinina? Awɔ, a ɲɛɲinina. A ɲɛɲinina kosɛbɛ. Aw bɛn'a kan? Ka bɛn a kan, ne ma a faamuya. Ka bɛn a kan cogo di? Ayi, baasi tɛ, baasi foyi t'a la, baasi t'a la. Ayi jeliba, ne y'a sɔrɔ la fɛn dɔ bɛ yen nɔ, i bɛ se ka min Ayi, bɔ foyi tɛ yen. A fɔ ɲɛna k'an Ayi, bɔ. ayi. An bɛɛ bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ de. Foyi tɛ yen. Sisan, an b'aw ka bila la. Yarɔ ɲamakala, ni dufa bɛ hɔrɔn na, ɲamakala de y'a dufa ye. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Aw mana an bila ci o ci la, an kan k'o kɛ wajibi ye. Ɔ, n'i wele o yɛrɛ de la. Ala sɔnna Bazumanaba, i y'a fɔ cogoya min na, n b'a sira lataama. Baasi tɛ. Wa ni Ala sɔnna, a bɛ ɲɛnabɔ. Tabarikala, o diyara n ye. Ɔ, o la sisan nɔ, an bɛ taa so kɔnɔ joona, an bɛ woro wari d'i ma. I b'o san bi bɛɛ ka taga n'o ye. Baasi tɛ. N'Ala sɔnna ma, an ka taa Ah, so o ye kɔnɔ. ne ko ye o. Ee, ne b'a ye walasago kalaman ka di ye dɛ. Nin ye hɛrɛ ye dɛ. Batoma, n da fiyɛ. Eh, Ami o ka di. Eh, n da fiyɛ sa nin bɔ joona bani. I ka n da fiyɛ. Na n ka nin bɔ fɔlɔ. I Batoma. A kɛra cogo di? Batoma han. N'a fɔra ko Ala ka teli n'a ka ciden ye. Kuma in tiɲɛ don dɛ. N da fiyɛ fɔlɔ bani. N ye kɔgɔ nin k'a la. Kɔgɔ tɛ nin diya, dɔ wɛrɛ fɔ. Eh, ɔ n bɛ taa lajɛ. N b'a ka fɛn dɔ bɛ n b'o ta ka na d'i ma. Jumɛn fɔlɔ a fɔ. Eh, ayi ne t'o f'i ye. Ee, Batoma ne ye kuma dɔ f'e ɲɛna, e filɛ han. E bɛ sɔn ka mɛn tan dɛ. E bɛ mɛn tan walahi, e bɛ mɛn muso ganaya la dɛ. Batoma ne de y'a f'i e ɲɛna k'an ka furu, k'an ka furu. E ci cagi cagi ci cagi cagi Batoma. Nin ye ne ka Faransi taga latigɛlen de. Ee, joona joona. Batoma ne ye cɛ sɔrɔ. Ee, i ye Burulayi denkɛ dɔn wa? Isu. Min taara Faransi ta a mɛnna. Wala, o de bɛna ne furu. Burulayi nin yɛrɛ taara ni woro an ka so ka ban yɛrɛ. Eh? Awɔ. Wa woro minɛna. O ɲɛna sa. Ee, a bɛna dɔrɔn an bɛ kɔɲɔ kɛ dɔrɔn paraw, o ye ne taalen ye. Fo Faransi. E bɛ to muso ganaya la yan i kelen. I kelen bɛ ka jiw bɔ, i kelen bɛ ka ko. Aa, Olu bɛɛ ka di ne ye, olu ti ne tɔɔrɔ. O tɛ e tɔɔrɔ. Ɔ, ni ne taara sa, e fana ka mun san ka di ma? Ni ne taara. Ee, e tɛ taa dɛ, ni ne taara. I b'a dɔn ni e taara, mun ka di ne ye? I bɛ ne sama Faransi fɛnnin ninnu na quoi. Fɛn jumɛn? Surtout ne bɛ fɛ, i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka kɛ Bamakɔ ka de sa. An cogo di? Mɛsini ninnu. Ani u ka kolani n'u ka jinin ninnu. Ee, o tɛ don yan o. Ani kɛrɛ. Hey, n ma fɔ ko ne taara, n ko ne Bamakɔ siri le tɛ yan nɔ. Ee Batoma, olu da ka gɛlɛn, dɔ wɛrɛ fɔ. Fɛn mun Ɔ, fɔ. sisan nɔ, e yɛrɛ fɛ sisan, e bɛna jumɛn de di ne ma? Bon sisan, komi an ma deli ka neige ye, an kɔni an b'a ye télé la, an b'a ye fɛn na, i bɛ se k'o emballer k'o bila ka na d'i ma. D'i ma i kelen, i kelen dɔrɔn dugu in bɛɛ. N'o kɛra, i bɛ mɔgɔw wele, u bɛ se ka n'a lajɛ, i b'i photo, i bɛ se ka, i n'a fɔ sisan, i bɛ se k'a da kogoninw sanfɛ, k'i jɔ ka photo ta n'a ye. Ami. Ee awɔ dɛ. Nisɔn ka diya ne ye. Bon fɛn ninnu fana bɛ yen, crème à lèvres ani chips. Olu yɛrɛ de ka di ne kosɛbɛ. Fo a bɛ fɛn kɔnɔ tantɔ. Surtout n'i ye crème à lèvres n'i y'o k'i da la. Ka to ka fɛn i bɛ to ka chips nin ta dɔrɔn i b'o ɲimi ɲimi dɔɔni dɔɔni. I t'a fɛ yɛrɛ ani jus ninnu an bɛ fɛn minnu ta f'u bɛ taa restaurant ninnu na tantɔ. Ne kɔni bɛ se k'olu san ani barati i b'olu fɛ. Barati kɔni ka di ne ye parce que ne bɛ to ka n kunkolo dilan ka baratinin kɛ k'a minɛ. O bɛ se k'i cɛ sɔrɔ ja yɛrɛ. Non i yɛrɛ n'i ye baratinin ninnu don ka to ka photo ta ta a bɛ se ka kɛ du yɛrɛ bɛ ɲɛ b'i fɛ o la yɛrɛ u b'i furu. I fana bɛ se ka taa Faransi hali n'i ma taa Faransi i bɛ se ka taa Bamakɔ i ta sigi. Ne de y'a fɔ ko ne furu tora don sisan nɔ o yɔrɔ an tɛna ɲɛ furuko kuma in de la i tɛ kuma wɛrɛ fɔ ko bila. Bon sa u ka fɛn dɔ fana bɛ yen nɔ tantɔ fo n'i y'a bila kɔnɔ ta a bɛ mɔgɔ dakasa tigɛ. O yɛrɛ b'a dɔn e da tɛ ko pati la ten ka caya. Ne bɛ se k'olu bɛɛ bila ka na d'i ma i b'i dakasa ninnu tigɛ n'o ye chewing-gum ninnu i b'olu fɛ. Ni sisan nɔ n'i y'a faamuya nɔ a bɛ e hakili la ko danga de bɛ ne kɔ wa ou bien mun de. Cogo di tan? O dangama yɔrɔ bɛ min? E k'i to Faransi ka chewing-gum bila ka na di ma ou bien ne y'a fɔ ko chewing-gum tɛ sɔrɔ yan nɔ. Bon an bɛ se ka kɛ bonbon ninnu fana kɛ n'i b'o fɛ. N t'i ka chewing-gum fɛ n t'i ka bonbon fɛ bi n t'a fɛ sini. N'a fɔra e ɲɛna k'e bɛ taa Faransi bɛ da o la. Sisan Batoma n'i tɛ ne ka chewing-gum fɛ n ka crème à lèvres bɛ ja a kɔ glace gurunin i bɛ ja a kɔ wa hali n kun bɛ fɛn o fɛn san ka d'i ma i bɛ jɔ o bɛɛ kɔ. O si tɛ problème e bɛ se ka jɔ o bɛɛ kɔ. I bɛ to yan kɛ n'a y'i diya Faransi kasa de bɛ k'u fɛ o ayi n'a y'i diya e tɛ o ne bɛna n ka kuma sare la dɛ. An ye fɛn ye dɛ olu bɔra yɔrɔ la min ni Faransi tɛ kelen olu kasa ma tugu wa Faransi kasa ma tugu chewing-gum crème à lèvres kɔ. I jɔ ne ka dɔ mɛn yan. E ye muso gana ɲɛngo de i tɛ taa i tɛ mɔgɔ ci wa ni mɔgɔ yɛrɛ y'i ci i tɛ taa Batoma e b'i sigi ka taa ne fɛ k'e ye ne teri de ye mais e ye ɲɛngo de a siri mais ne ka furu in ta i b'a ye ne ka Faransi taga i b'a ye wa i bɛ ne Ami ye neige la i bɛ ne ka photo i bɛ ne ka snap ye. Wallahi n'Ala sɔnna a ma n bɛ taa fo Tour Eiffel yɔrɔ la ka taa photo ta k'a ci ma n'a digir'i la i bɛ dɔ kɛ. N'a y'i diya kana da o ma dɛ Faransi bɛɛ ta. N b'a ta kɛ. Faransi bɛɛ ta. N b'a ta. O m'a ta. Snap tɛ dɛ neige tɛ dɛ han n'i y'i jaabi dɔrɔn i bɛ sa bilayi bon ne ka tɛmɛ ne ka taa n ba ka ji di o ka fisa n'e ka nin kuma ninnu ye furu furu i sigi yan nɔ. I ba ka ji di i b'i sigi i ba ka ji dili la o n'i tɛ furu i tɛn'i sigi i ba ka ji dili la de. Mais n ka to n ko n ba duwawu ɲini kɛ o ka fisa n ka taa cɛba wɛrɛ duwawu ɲini. I sigi i ba ka ci la tantɔ i b'i sigi aw ka so i ba ka ci la e tɛ don da la e tɛ kɛ fɛn ye gɔnbɛlɛ. O de di ne ka gɔnbɛlɛ o de kɛ n'a digila i b'i yɛrɛ kɛ gɔnbɛlɛ. I sigi tantɔ i ye fuge ye ni kolokolo ɲɛngoya ye i tɛ furu mɔgɔw tɛ furu. Nsante. Somɔgɔw? Se. Kori baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Se. Ne bɛ ka Buwa ka du de yɔrɔ ɲini. Buwa? Awɔ. Ne tɛ ka se k'o dɔn tan dɛ. Burulayi Dunbiya de ko don. Aa ba Burulayi ya? Awɔ yan de y'a ka yɔrɔ ye. Awɔ somɔgɔw? Tɔɔrɔ s'u la. Nse. Mais ne yɛrɛ tɛ ka se k'i dɔn tan dɛ. Ayi e tɛ ne dɔn nka n'an sera Buwa fɛ yen. Awɔ. I n'an dɔn yen nɔ. Baasi foyi t'a la a bɛ yiri kɔrɔ yen fɛ. A kɛ to dɛ ne ko e yɛrɛ e ye jɔn ye ne ma se ka n dɔyɔrɔ foyi sɔrɔ e yɛrɛ. N'an sera ba Burulayi fɛ yen nɔ an na ɲɔgɔn dɔn yen nɔ an ka taa a bɛ yiri kɔrɔ. Yusuf. Bon. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. Somɔgɔw dun? Nse. Nba. Nba. Bintu. E t'ale dɔn wa? Ayi ne ma se ka n dɔnyɔrɔ dɔn a la dɛ. Nin ye n denkɛ fɔlɔ de ye. Min tun bɛ farajɛ jamana kan. Awɔ. Awɔ ale de filɛ. Ala ne y'a fo de nka ne ma n dɔnyɔrɔ dɔn a la. N bɛ n ka daga lajɛ ka na. Awɔ i bɛ ji dɔ soli ka na d'a ma. Awɔ. Baasi tɛ yen. E kana hali i m'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'i bɛ nalen. Buwa. Hali k'an wele an ka taa i nɔfɛ. Ayi n kun tɛ fɛ ka i tɔɔrɔ de. O de la n ma sɔn ka fɛn. Ayi o kɔni tɛ tɔɔrɔli ye o. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Yemɔgɔw dun. Baasi foyi. U bɛɛ ka kɛnɛ. U bɛɛ lajɛlen. Nba. U bɛɛ lajɛlen ko k'u ka foli f'i ye. O diyara n ye. N b'a dɔn aw ka mobili sumayara sa kɛ. Avion ka teli mais n'i sera aéroport la o tirikitɔrɔkɔw de ka bon. A bɛna kɔnɔ u ka sanfɛ fɛn. La. Ah, n b'a dɔn fɛn nin kɔnɔla donni ka di sa dɛ. Ee, a kɔnɔna ka fisa yɛrɛ de ba. Ne ko ba, ne ma se ka n dɔnyɔrɔ foyi sɔrɔ min nana ji di ne ma. Bintu. Ah, Bintu. Bintu, n kɔrɔkɛ min b'an ka dugu la tan. Awɔ. N t'a dɔn n'i kun b'a dɔn, Amadu. Ne b'a dɔn. Awɔ. Amadu tanyara, a bɛ sanji 2 bɔ sisan. Ale ni a dɔgɔmuso de nana ɲɔgɔn fɛ, olu de bɛ du kɔnɔ yan sisan. A dɔgɔmuso ɲagalen kɔni. Wala, ne ma bɔ kalama o. A tanyara, a bɛ sanji 2 bɔ sisan. Fɛn ma fɔ n ɲɛna foyi. Ala ka hinɛ a la. Amina rabi. Ami ami. A ye fisaya ma ni ya. Amina. Ala ko duwawu minɛ. Amina rabi. Anba. Ami ami. N b'a dɔn aw sɛgɛnna. Bɔn. Ni sɛgɛn tɛ 2 ye. An ye kelen kɛ dɛ. Non, bɔn depuis don min na yɛrɛ, ne yɛrɛ kɔni ye n ka saki ta ka bɔ du in da fɛ. Ne ni lafiya banna. Fo ka taa fɔ ko an filɛ don min na i ko bi. Bon, u bɛ fɛn o fɛn fɔ nanzara jamana tagali la, a ka jugu n'a bɛɛ ye. Nka i t'a dɔn f'i yɛrɛ ka kɛ. Don min na an bɛ taa, bon, an ye cɛncɛn, an ye tagama min kɛ cɛncɛn sanfɛ, ka bɔ cɛncɛn kan, Ala y'a kɛ an sera ka ji lasɔrɔ. Ji fana sanfɛ, u y'anw cɛ ka kɛ kuloni dɔ kɔnɔ. Buwa, aa, makariko dan don dɛ. N'i yɛrɛ ye kulu in jɔlen ye, ni min miiri bɔkun na, i ti sɔn ka don a kɔnɔ. An donna a kɔnɔ, an bɛ se ji camancɛ la. Aa, kulu in dafirila. N'a ye buwa, kuru dafirila. An mɔgɔ 3 ni pe, an de sera ka taa an sɔrɔ, an yɛrɛ sɔrɔ ji tilayɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ, gunin dɔ bɛ yen. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ ji kɔni camancɛ la sa. Taayɔrɔ t'an na, seginni kuma tɛ. Wa su fɔlɔ, fɛn finman dɔ bɔra ka na kelen ta anw na k'i yɛlɛma n'o ye ji la. Kɛra o tagali. An kɔni bɛ Ala deli cogo min na, an bɛ Ala deli ten. An bɛ Ala deli su, an bɛ Ala deli tile. Su filanan, fɛn finman kelen nana mɔgɔ kelen ta. Fa k'a tɔ to ne ye. Ba, ne ye Ala deli, ne Ala wele. Ala deli tɛ Ala deli ye, ne ma min kɛ. Su sabanan, bɔ, ne ɲɛ ma datugu. Hali ni ji lamagara dɔɔni, ne bɛ wuli k'an jɔ. N tor'o de la, Ala nana n'a ka na ye. U ka Croix-Rouge mɔgɔw, olu nana. Depuis olu nana, ne ye n yɛrɛ yira olu la. Olu ɲana ne ma ka ne ta ka don ne ye u ka jamana kan. An sel'u ka jamana kan, taara ne ye dɔgɔtɔrɔso la ka taga lajɛ n'a sɔrɔ fɛn tɛ n farikolo la, ka fura dɔw kɛ n na yaasa n ye kojugu minnu ye sira la fo ka se ji sanfɛla ma, o kana kɛ sababu ye ka kunkolo wuli lase n ma. Sabu o fɛn in bɛ caman de kunkolo wuli ba. Caman kɔni sigilen bɛ an fɛ yan nɔ k'a fɔ ko u denw taara tunga la, u t'u kibaruya dɔn, a sara wa, a bɛ balolen wa. A caman bɛ yen, u ma sa dɛ ba, fa de wulilen don u la. U t'u fa dɔn, u t'u ba dɔn, kuma t'u bɔyɔrɔ ma. Ba, makariko don dɛ. Ne y'o de f'i ɲɛna o. Ni ne ye fɛn o fɛn kɛ, walahi, i ye fɛn o fɛn fɔ sisan, ne bɔra a caman kalama. Yanni i ka taa, ne ye fɛn minnu kɛ ka d'i ma, ani ne yɛrɛ ye fɛn minnu k'i kɔfɛ, walahi, ne tun b'a dɔn k'e bɛ taa, wa i ɲuman bɛ tila ka segin ne ma yan tuguni. Masa duwawu a tɛ bin dɛ. I cɛ o cɛ, i muso o muso, n'i bɛ fɛn o fɛn na, i bangebaaw duwawu ɲini fɔlɔ. Ni e bɔra ka taa taama la ka sɔrɔ i masaw t'a kalama, i n'i masaw man di, i m'i masaw duwawu ɲini, walahi, ninnu kelen kelen de b'i sɔrɔ sira la. Depuis ne y'e sɔrɔ fo ka n'a bila bi la, i ma n kumakan sɔsɔ, i ma bɔ n kumakan kɔ, wa i ka hakilina tɛ foyi ye walasa ne ka se ka lafiya. O don ba. N bɛ kumakan kelen fɛnɛ f'i ɲɛna. A bila i kun na k'a fɔ k'i ma foyi ye i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la fɔlɔ. N'i y'i ka hɛrɛw ka hɛrɛw la dɔgɔmanin de ye. E tɛ boli farajɛw nɔfɛ koyi, farajɛw de b'e yɔrɔ ɲini ka na i nɔfɛ fo yan. N'a ma kɛ, i k'a fɔ ko ne tɛ Burulayi ye. N b'o layiru d'i ma komi i sɛgɛnnen don, taa i ka t'i ko, i k'i lafiya dɔɔni, i ka tila ka na, an bɛ kuma. An bɛ taa bɔ an ka cɛso la. A fɔ ko Bintu ka ji d'i ma i k'i ko, y'a mɛn? K'a k'i siyɔrɔ yir'i la. Ah! An ci ma kɔnɔ. Awɔ. A kɛra sɛgɛn ye dɛ. Ee, kibaruya dumanba dɔ de bɛ yan. Dunan dɔ nalen don dɛ. Dunan? Jɔni? Baburule ko k'ale denkɛ de don. E Ala, ne denkɛ de don. Isufu. Awɔ. E Ala, Isufu bɛ min? A bɛ koliji la. E Ala, ne denkɛ nana koyi Bintu. Han? A bɛ a taara min? A bɛ k'a ko de ya? Awɔ, a bɛ k'a ko. A ye dumuni kɛ wa? Ayi, a ma dumuni kɛ, a nana a ma mɛn dɔrɔn. E Ala, ne n'a famana koyi. Ee, a bɛ kɛ cogo di? A dun nana. Han? Ne ni Isufu ɲɛ bɛna kɛ naani ye. Ee, Isufu taara a mɛnna koyi. Han? I ma i bɛ kasi mun na? Ayisa, k'a bɛ ɲɛgɛn na, basi foyi t'a la. Isufu taara a mɛnna. Ayisa, kana na kasi sa, n'i kasira i bɛna ne yɛrɛ bila kasi la sa. Ne t'a dɔn yɛrɛ ko Isufu bɛ balo la bilen. A bɛ balo la, foyi foyi t'a la. Foyi foyi den kelen t'i den na. Isufu taara a bɛ san 5 bɔ, fɛn fɛn ye san 6 a b'o bɔ. Awɔ, a ka ɲi tan sa. A ka ɲi tan. A bɛ bɔ ɲɛgɛn na sisan, foyi t'a la. An ka taa i ka ji min. Isufu, e Ala, e nana. Mɔgɔ dun. E Isufu, e ɲɛnafin kun bɛ ne la ko Isufu. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. I sigi Isufu. E Isufu. Isufu, a kɛra fanga ye koyi. A kɛra ten ma. I mɔgɔ dun. Baasi foyi t'u la. Danse. Baasi foyi tɛ. Kori baasi b'i sɔrɔ? E ma foyi m'an sɔrɔ. Isufu. Ala barika la, foyi m'an sɔrɔ. Ala k'an ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya ko Isufu. Ami ami ami. E Isufu nana. E ma, n yɛrɛ kun ko n ko n bɛna taa bɔla Bazumana fɛ yen nɔ. Awɔ, ale ni jeliba. Walasa i komi n faman'u ma ani n yɛrɛ teri minnu bɛ yen. Sisan n'o cɛ n bɛ tɛmɛ Buwa fɛ yen. N b'a ɲɛfɔ Buwa ɲɛna. Awɔ. Ee ma, an bɛ baro kɛ, n bɛ baroba kɛ su in na. Ma, kana kasi sa. Ma, ko bɛɛ faralen don Ala la, kana kasi. Ala de y'a latigɛ ban. Ma, n'a ma ɲɛ k'a kɛra ka ban, kana kasi, kasi kun tɛ. I y'a mɛn? I da de. Ma, ɲɛji cɛ, kana kasi. O man ɲi. Su in na an bɛ baroba kɛ, i y'a mɛn? Awɔ. N bɛna n ka fini changer ka taa Buwa fɛ yen ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa ci la. Awɔ. Cɛ ben, han, cɛ Basali wari min d'a ma, wari banna pewu. I e ta banna de? Ee, ne ta banna kɛ. Ne bolo ko ne kelen de don, jan ne yɛrɛ ta bɛɛ banna. Cɛ, i b'a dɔn damada dun tagali filɛ yan, dama bɛ ka bin mɔgɔw kan sisan. Ne yɛrɛ sirannen ba dun. Han? I b'a dɔn e kamalenkɔrɔ to e ye fugari de ye quoi, walayi. I filanw bɛ ka taa c'est à dire kasabi kasabi wari kasabi kasabiw ta an ka cɛ, e b'i jɔ ko wayi ko ayi ko e bɛ mɔnɛ de kɛ ka ne faga quoi. Hɛ, i sen tɛ ne bolo, i tɛgɛ tɛ ne bolo, i bɛ se ka wuli ka taa. Ayi, a ka di ne ye an fila de ka taa. Ayi, ni ne kɔni tɛ taa dun. I bɛ taa. Ne tɛna taa dɛ, wuli ka taa. Yee Adama, e yɛrɛ de quoi, non, ne tɛ k'i yɛrɛ de faamu quoi, tile filanin na n tɛ k'i faamu. E tɛ se ka ne faamu, min ka di ne ye e de tɛ ka sɔn o ma dɔrɔn. Heyi, dugu kamalen tɔ tora an fila de, an ka taa dama na, an ka taa kasabiw cɛ, an ka n'an yɛrɛ kɛ nafolotigi ye yan. Ee bɛnkɛ, tiɲɛ na damada taga in yɛrɛ tɛ ne kunkolo la. O tɛ kunkolo la. A tɛ ne kunkolo yɛrɛ de la. Ee Ala. Salamu aleykum. Adama. Bɛnkɛ. Aa Yusuf a bɛ cogo di? Walayi baasi foyi tɛ. Kori baasi t'i la? Ko i jɔ ko jɔn? Cɛ ne de don sa. Yusuf. Ɔ ee. N ko ha ee Ala e ko i nana don jumɛn? N nana bi yɛrɛ de. Ha ayi kana n'i sigi sa. I jɔ jɔ. Na camancɛ la. I sigi camancɛ la. Kori baasi t'i la? Non baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi walayi ami. Han. N b'Ala tanu yɛrɛ. Baasi foyi foyi t'i la. Non baasi foyi foyi tɛ n na. Aa a ye bu ni da koyi. Ee. N'Ala. E tun bɛ jamana jumɛn de la? Ee bon n kun bɛ Faransi. Han. Awɔ. Ee o tuma e bɛ fɛ k'a fɔ an ye sa ko e donna pankuru kɔnɔ. Non n donn'o kɔnɔ. Han. Awɔ. Mais n'i bɛ sanfɛla nin yan yɔrɔ a tɛ jɔ dɛ. Ee cɛ e fana sa Adama o bɛ jɔ cogo di? Yusuf. Ha Yusuf Yusuf. E bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye farajɛla ko ninnu kan. Awɔ. Hali ka dɔɔni fɔ an ye. Walayi. Ee bon an b'a la yen nɔ ani yan. Bon différence dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ee kelen tɛ fiyewu. Différence dɔɔni bɛ yen mais i b'a dɔn ko kɛra cogo o cogo n'i fana b'i faso jamana kan. O fana i b'a sɔrɔ avantage dɔw bɛ yen. Olu bɛ k'i ye ka tɛmɛ kɔfɛla kan. Avantage o ye mun ye? C'est à dire fɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye e bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ degun t'i kan. Voilà i ma ye. E bɛ ka kuma yɛlɛma nansarakan na. An tɛ nansarakan in mɛn an tɛ nansarakan mɛn. Cɛ yɛrɛ ka fɔ u ka. Hali dumuniko ta fanfɛla la a u lafiyalen don. Aw bɛ mun di dumuni na? Bon dumuni bɛ yen nɔ n'i y'a dun i bɛ se ka san tan ni kɔ kɛ k'a sɔrɔ bana m'i minɛ. Awɔ kɛ. E bɛnkɛ ko san 10 joli? Ee hamburger b'a la. O kuma ninnu bɔ n bɛ tiɲɛ fɛ koyi. Shawarma b'a la. Kamalen shawarma. Awɔ. Ale ye minɛ fɛn de ye. Bon olu ye fɛn ye i b'a sɔrɔ u bɛ sɛ ou bien sogo bu k'a kɛ farini na k'a lamaga cogo nasugu dɔ la. Farini. E mana an sɔgɔ dɔ la. Ayi sa dɔ tɛ saki kɔnɔ. Ayi non o fana tɛ se ka na yan sa. Dɔ d'an ma sa. O tɛ se ka na yan sa aw fana. A tɛ se ka na yan. Mais an bɛn an bɛ se ka dɔ dilan an bɛ se ka dɔ dilan yan. Ko ninnu dun dɔrɔn ni anw ye ka sɛ yɛrɛ dun yan anw man kɛnɛ soit sɛ man kɛnɛ. A kɔni bɛ ten de an ka sogo dun bɛ ten. A bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna a ma. Awɔ. Aa i nali diyara an ye dɛ. I nali diyara an yɛrɛ ye. Komi n pereselen don. An ka taa Bazumana fɛ yen. N'Ala sɔnna a ma n segintɔ. N bɛ na an bɛ baroba kɛ. Mais an y'a faamu. Awɔ an y'a N'Ala sɔnna a ma. Yusuf Ala. Donc a bɛ nin minɛ. Awɔ. Ayi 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 a bɛ di ne de ma awɔ kɛ. D'accord ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Sira b'i bolo sira b'i bolo sira b'i bolo aa Yusuf. Bɛnkɛ bɛnkɛ. Ayi bɛnkɛ e ka gɛrɛ ayi ka gɛrɛ komi ne ye mɔgɔ ɲɛnama ye o mais e ka gɛrɛ yan sa. E yɛrɛ ye mun faamu nin ka ko la? Ee fili yɛrɛ ma don bɛ nin ka ko la koyi. Kabini sisan e ma e tɛ kow taabolo la. Nansarakan na de ko tari a ye mun fɔ. An minnu kɛ de wa? An munumunu dɛ a fɛnɛ. E y'i si den bɛɛ kɛ danbe dugu yan i bɛ to gɔngɛnɛma kan yan. K'a walo. Aa i bɛ n'i jɔ anw na ko sisan ko munumunu dɛ salo dɛ manamanakanw. Toluna bɛ fila yɛrɛ ma dɛ. Barika bɛrɛ tɛ nin na koyi. Mais danbe dugu kɔnɔ yan. An k'an hakili to an yɛrɛ la. Mais bɛnkɛ kana taa koyi. Fɛn fɛn fɛn. Awɔ ee a ye fɛn dɔ di. An bɛ tila ka te san sa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh. Bazumana. I Yusuf don. Olu. Burulaka Yusuf don. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Aa! Tabarikala tabarikala. Yusuf i bɔra mɔgɔ bɛ di? Baasi foyi t'u la. Baasi foyi t'u la. Baasi foyi t'u la. An b'a. Aa k'i kun taara tubabu jamana kan. Awɔ n kun bɛ Faransi. Aa! Subhanallah. Asan. Kaja. Naamu. Ayi ayi na yan nɔ. Denmisɛnw wele ka na. Isa. Ayi na. I ɲɛ b'a la Yusufu e famana dugu in ma dɛ. Denmisɛnw kɔrɔla i kɔ yan nɔ. N'u y'u ye sisan i bɛ fili u ma. Subhanallah. Ba baasi tɛ sisan e kɔni e b'a dɔn. Sabu a bɛ bɔ yan wagati min na o y'a sɔrɔ a ka jɔ dɔɔnin nka o y'a sɔrɔ e bɛ yan nɔ. Burulakɛ Yusufu. Yusufu. Ee Ala o ɲɛna ko Yusufu. Kɔkɛ Burulakɛ Yusufu. Denkɛ tun bɛ Burulayi bolo wa? Burulayi denkɛ min tun bɛ yen nɔ f'a tun bɛ tubabu jamana kan. O de ye nin ye. Awɔ a ba delila ka ne yɛrɛ tɛ Burulayi den ye koyi. Nin ye ne den de ye. Awɔ. Isufu walahi. Yenkaw dun i jatigiw dun aa o ɲana yɛrɛ de nali diyara an ye. I dɔgɔmusow filɛ ani dɔgɔkɛw. Denmisɛnnin. Y'a dɔn i kɔni i b'ale dɔn dɔɔni sabu ale fana kun fitinin dɔ yan nɔ. Awɔ. Ee ale ka kulusi don kun tɛ ten. Ɔ a ye ji a ye ji di Isufu ma k'a min a ni sigila. Ɔhɔ a ye taa a ye ji d'a ma. Batoma ji soli ka na. Yee pa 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 Isufu. Sira jara. Ee alhamdulilayi. Aa tabarikala dɛ. Sɛgɛn barika ni bonya. N'i taara ayi tunga tɛ taa sɛgɛn kɔ. Tunga kɔni n'i ko k'i bɛ don ale la i b'i sigi ni sɛgɛn ye. Sabu n'i bɔra i faso la ka ban i bɛ taa jamana min na min b'i ɲɛ ye i t'o dɔn nka i b'i jɔ n'a bɛɛ ye k'i sigi n'a bɛɛ ye a mana kɛ cogo o cogo la i ye cɛden de ye. Chaise d'a ma. Ayi ayi na ni ji ye a ka ji d'a ma. Aa tiɲɛ yɛrɛ la Isufu ni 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 jalen ye bi han pa pa ni n den de a tun bɛ tubabu jamana kan. A ba b'a ka kuma fɔ. Awɔ awɔ. Deli k'a ye. Ee ale bɛ taa waati min na a y'a sɔrɔ e ma furu fɔlɔ. Baasi t'i la kɔni. I fa ka ɲi dɛ. Walayi. I ɲɛ b'a la burulɛ kolo bɛ cogo o cogo a kolo b'o cogo in na. A ɲɛ bɛ lɛ. A ni burulɛ bɔlen yɛrɛ de. Ayiwa baasi tɛ aw ka taa waati la sa. Awɔ aw ka taa waati la. Ba. Isuf i bɔra mɔgɔ bɛ di sira mɔgɔ ɲuman a tabarikala aa n'i tun y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ɲɛ tun bɛ da e kan bi n tun b'a fɔ ko nkalon don. Ala n'aw ka duwawu a n'aw ka barika ne taara ni ɲuman ni ɲuman taara ɲuman nana. Aa tabarikala. Hali n'a sɔrɔla an tagatɔ la kow ma nɔgɔya. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Cɛncɛn in tagama ka taa jiba in tigɛ aa ni duwawu ni barika tɛ. Aa an mɔgɔ 300 ne kelen dɔrɔn de sera ka taa ji in kɔfɛ. Hɔn. Sinon a tɔ bɛɛ kɔni sara. A bɛɛ de tora a la. Ee. O duwawu ni barika yɛrɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la duwawu ni barika ni i si ma ban. Ni Ala ye min da jɔ ni bɔgɔ la i b'o kɛ. O bɛ kɛ o bɛ kɛ. Maa 300 in bɛɛ sara nka Ala ye e kelen ni kisi. Aa an bɛ Ala fo k'a barika da. I ye min kɛ tan tɔ den kɛnɛ a bɛ fɔ nin de ma den kɛnɛ ka bɔ i faso kɔnɔ ka taa tunga fɛ ka tunga gɛlɛya dɔn ka tunga kɔngɔ jugu dɔn ka minnɔgɔ jugu dɔn maa jugu minnu bɛ sira fɛ ka olu dɔn nka o bɛɛ la ka wuli ka taa a bɛ fɔ o de ma ko denkɛ fɔlɔ denkɛnin a kunkolo ye jele de ye n'a tira yɔrɔ min na o y'i ka cɛya dan ye nka cɛbakɔrɔ siran man ɲi i fa ma siran dɔn siɲɛ kelen ne yɛrɛ min sigilen filɛ ne Zumana min sigilen filɛ kɛrɛfɛ n ma siran dɔn siɲɛ kelen ɔ e de bɔra anw na k'e ka fɛn kɛ ka siran o ɲɛ ayi i ma k'anw dɔ ye i nana nin cogo in na a diyara n ye. I b'i ka so don n'Ala sɔnna i y'a dɔn e nalen min kɔni filɛ nin ye sa dugu in kɔni kɔnɔ yan kɔni aa Isufu dugu in kan ka lafiya sisan sa dɛ n'Ala sɔnna a ma ni Ala sɔnna a ma ko caman bɛ falen n'Ala sɔnna a ma ayi an k'a bɛɛ di Ala ma aa tabarikala a banna komi foli kun don awɔ awɔ ne bɛ a lajɛ ka sira ɲini Aa i bɛ sira ɲini awɔ i bɛ nin minɛ i bɛ woro san ee Isufu e yɛrɛ bila o bɛɛ la sa ee woro san ee Ala ni tɛ foyi ye sa ee Isufu sabali sa ee Buwa n tɛ foyi ye e ka nin minɛ ayiwa o tɛ baasi ye aa nin i ye nin ta nafolo min na Ala k'a caman bila a nɔ la ɛ nka nin tɛ foyi ye bangebaya de ka bon ni nin bɛɛ ye n'i hakili tora i bange i masaw la alihamudulilayi Ala yɛrɛ hakili bɛ to i la nin diyara n ye kosɛbɛ baasi tɛ sira b'i bolo A bɛ n ka foli f'i fa ɲɛna n'i bamuso a b'a mɛn nba aa nka i bonya bɛ dɛ pa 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 aa tiɲɛ yɛrɛ la tubabu bilen ka dumuni ninnu ka di n ko n'i y'a dun dɔrɔn i bɛ bonya Yusufu tun bɛ bonya wagati min na walahi n'i tun ye Yusufu bolokala nin i bɛ Ala kale ko alimɛti kisɛ nka o bilama ye a tabarikala Ami Ami i jɔ i jɔ tan A kɛra cogo di? A ma cogo la ye anw fɛ yen wa o ka di a ka di Ami he Ala kibaruya min dugu la t'o kalama dɛ Kibaruya wa? Ɔn Jumɛn? He n lafiya fɔlɔ I nana Bamakɔ. Ka taa Bamakɔ i t'a fɔ astafurulayi I ye cɛ sɔrɔ. Cɛ wa ne k'a fɔ ne furutɔla don jumɛn? He Burulayi denkɛ Yusufu a kun fɔra i ma di cɛ min ma n k'o de nana ee Ami ee Batɔɔma cogo di ka na cogo di ka na yan a nana yan nɔ Ka bɔ Faransi ka na yan. Walayi, n yɛrɛ ɲɛ de a ye wa a taara fo an ka du kɔnɔ. Ayi, yo min taara kɔ kan. Walayi a nana. I y'a ye wa? Nin ɲɛlen don. Euro billet de b'a bolo. Euro billet dama. Han. Nin ɲɛlen don ka nin bonya a kɔnɔ furu kabako. A dun kana ne fo. A bɛ na o, e bɛ ka peresiri. An tɛ taa tɔmɔ ka yɔrɔ fɛ. Ayi sa, an ma kɛ i n'a fɔ an tatɔ don ci la, an ma kɛ an ma taa foli, a fɔ an bɛ ka taa cini dɔ la dɔrɔn. O la an ma kɛ i n'a fɔ ko maa m'a ye. O la n'a y'a ye sisan, o la i i su ma kɛ i n'a fɔ maa y'a mɛn. An ka taa, an na yɛlɛ an ka taa. Ne ka nɛgɛso in yɛrɛ tɔ foyi t'a la bilen. I sigi yan yɔrɔnin na. A ba filɛ koyi. An ka fo. Somɔgɔw? Nse. I danse. Somɔgɔw? Nse. Bintu, ɲagali. Ninnu de ye dugu sunkurunin ye. Ami, Batoma, a ninnu ye n denmuso de ye. Awɔ. Ça va? Mɔgɔw bonya sa. A somɔgɔw? Nse, a danse. An bɛ fo. Mɔgɔw bonya koyi. Isu balimamuso de don. Awɔ, balimamuso de don, awɔ. Isu don a bɛ yen? Awɔ, basi foyi t'a la, a bɛ so. N bɔra k'a to so yen nɔ. Awɔ. Awɔ. K'a bɛ so. Ayi ayi, a to kɔfɛ, awɔ. N'i y'a ye n y'aw wele. Awɔ. Baasi tɛ. N bɛ k'aw jira ɲɔgɔn na. Awɔ. Aw k'aw hakili to ɲɔgɔn na. Awɔ. A y'a mɛn wa? N'Ala sɔnna a ma. N'a bɛ taa tulonkɛ la. N'a bɛ taa foro la. Awɔ. N'a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ. Awɔ. A ka t'u nɔfɛ. Awɔ. N bɛ fɛ a ka tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. E tani e den y'a fɔ cogo o cogo a bɛ ten. N'aw mago bɛ cikɛla la dɔrɔn, aw dan ye dɔrɔn k'an fila wele, an bɛ taa ka ciw bɛɛ kɛ. N'a tɛ fɛn min dɔn dɔrɔn a b'an ɲininka o la. Ayi bɔ ye min? I yɛrɛ bonya sa, i tɛ mɔgɔ bonya. Awɔ. A ko cogo di? Ayi, a ma foyi fɔ. Ko a bɛ bɛn. N'a ko cogo min na dɔrɔn, an bɛ tila, n'an y'an ko, an bɛ tila ka t'u nɔfɛ. Awɔ. Se aw danse. An n'a bɛ ko. Se. A kana ɲinɛ u kɔ dɛ. Ayi, an tɛ ɲinɛ tan. O de kun don. Awɔ. An bɛna. Awɔ. Aw ka foli fɔ yen maaw ye. Awɔ, u b'a mɛn. Se. Ami, n denmuso de don. I yɛrɛ bonya. An t'an ko, an b'a fɔ ka taa olu nɔfɛ ko baro. Jɔn. N'an taara sisan, ayi jɔ sa, n'an taara e fɔlɔ bɛ don, ne bɛ to kɛnɛma. O la e n t'a tɛmɛtɔ ye, Ami, i tɛna an ka baro kɛ o la sisan, ne bɛ don o la, y'a mɛn? An bɛ taa an ko san k'a labɛn, k'an ka fini ninnu siri. I b'i ka kɔnɔni ja o la, n'i y'o don n kan na. N'i y'a minɛ ka tila ka segin n'a ye dɛ.